Gasu kadam ne kalanso min da le mba bolo du gona no kalande foitia ko ibena kalan sra fa ka be derme kele mini bolo ki kalan fo ka ta ba derme mbuga atamne mabolo kadonia di maki labla na ali ka fendi maka foroka gasu ba de kene kana fara banabato ka mawbe malani de gneno e do be kasi ka fo mbe ko fu ka dama ba fo no ni fara ka e mi ge transférer ka ta o fara ka transférer ka ta ne madeli ka ye nyena ma mentula ko gasu ye banabato fara ka e dere même ba ni ko a madeli ka kefefe o temene ko fe du dili fenena fefe kera ala kasra kono ko gere abila ko man na ka damina solo kono fo kala fe ulu ndogo ndo ka anga no lu restere ulu ye ala tawdi ma kana ma to sebulula sementia foito lo garmu fara mami ni ka gere afa e dongudo su fara tlega o ba de nere ko sere ala ni ko ya mata bari dulu batega odani maya ko ma to ga uju ko ma ni tere wara ya mata bari dulu batega odani maya ko ma to ga uju ko ma ni tere wara ko ko ni so ni ma ko ni ma do tere wara ya mata bari dulu batega adoni maya ko ma to ga uju ko ma ni tere wara dem sen dem nem boy baba ko ay kala dem na yo vedde come prima ne kan se che vanno maniabla le vono continuare to si continuare la live donc fuga na kuera guarda to si tro asa apsi kula aga bara nema machine na ya kasi ka fukini misra chera gausu doni kono akego fesi mana kama minke doni kono tesi mana fanyana gausu yanga barake amanya doni kono muso simana fanyana gausu yanga barake amanya donc bini am wasunu mai farfina kono doni ko kan Latourou kan gausu kulbando so kulubali Latourou masai bangira an fɛ Mali la miyangaw ka dugu min bɛ nango ma ka fɔ ko Zangorola an bɛ don min ko bi i k'a dɔn ka fɔ Gawusu Kulubali a sigilen don an fɛ Bamakɔ Titibugu a kɛlen kɔfɛ ka wulikajɔw kɛ min ka dɔnniw ɲini arabu jamanaw ani farafin jamanaw min n'o bɛ tali kɛ Egypte ka taa Gambi ka taa bila Marɔku a bɔlen kɔfɛ yen nɔ a seginna ka na fɛn min ye faso dɔnniw ye fɛn min ye Mali jamana dɔnniw ye min ko kafo kan ka sɔrɔ k'i sigi dɔnni o gulo kan. Nin baara in yɛrɛ a bɛɛ daminɛna yɔrɔ jumɛn don dɔ kɛra la mako dɔ nana n yɛrɛ la bari ne yɛrɛ ka da la k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka fɛn dɔ kɛ ala deli la ko mɔgɔ bɛ se ka ko dɔ kɛ i ni mɔgɔ min tɛ dugu kelen na ka fɛn dɔ kɛ walasa k'a tigi don i dungada fɛ ka a ye ko mɔgɔ bɛ se k'o kɛ ne yɛrɛ kuma da o la nka a problème dɔ ye ne sɔrɔ n ye mɔgɔ bila a la mɔgɔ min ka baara ye mɔriya ye a ye baara in kɛ ni fɛn min ye a ye baara in kɛ ni turabuden min ye a ma bɔ n kɔnɔ hakili tora la kosɛbɛ a ye turabu in baara ka tila k'a fɔ n ɲɛna tuguni ko yanni tile 7 cɛ ko in bɛ kɛ a y'a fɔ n ye cogo min na tile 5nan a kɛra dan ko tile 7 de bɛ tile 5nan a ko kɛra ne yɛrɛ nana jate minɛ nin kɔni tiɲɛ bɛ nin ko in na mɔgɔ min y'a sɔrɔ tiɲɛ b'a la
i ma sɔrɔ tiɲɛ b'a la kabi ne ye dɔnni ɲɛɲini daminɛ wa n y'a fɔ a tigi ye fana dɛ n y'a fɔ a ye n ko bɔn i ye baara de wuli i filɛ sira min kan ne ka ɲɛnamaya bɛ kɛ nin sira in kan yanni n ka wuli k'a fɔ n bɛ jamana bila ka taa Egypte jamana ninnu na k'a fɔ n bɛ taa Latourou kalan ye o y'a sɔrɔ ne ye munumunu dɔw kɛ yan n ye munumunu caman kɛ yan i b'a dɔn dɔnni ye facɛn anw fɛ yan i bɛ wolo k'a sɔrɔ dɔnni b'a ka so ne ye dɔnni sɔrɔ yen ne ye dɔnni sɔrɔ an ka so mais ne ma nata faso dɔnni na dɛ wala ne ma nata faso dɔnni na faso dɔnni kelen tɛ ne bolo ko ne sigilen don min kan faso dɔnni kelen a tɛ ne bolo ko ne sigilen don min kan n bɛ ka baara kɛ ni min ye faso dɔnni kelen tɛ ne bolo n bɛ kɛ ka dɔrɔmɛ 2 sɔrɔ ni min ye ne ma faso dɔnni ta ka sigi a kan ne ye sabara donni ka n cɛsiri ka taa dɔnni ɲini ka dɔnni tiɲɛ kalan k'a dɔn ka segin ka na n'a ye olu de bɛ ne bolo bɔ o la i b'a ye anw fɛ yan dɔnni tɔgɔ bɛ yan fan bɛɛ fɛ ko kelen kɛmɛ ka mɔgɔw tromper dɔnni tɔgɔ dalen don mɔgɔ caman na olu ti dɔnniba ye dɔnniba yelen don ni masiri dɔ ye o de kɔnna ka dɔn adamadenw fɛ dɔnniba bɛ dɔn ni masiri min ye mɔgɔw kɔntan k'o de dɔn o la n'i y'o masiri in k'i la dɔrɔn a bɛ f'i ma ko dɔnniba hali ni dɔnni t'i la bon komi o finiw dɔnna ka ban o fini doncogow dɔnna o kumana bandiw y'a kɛ o fɛn ɲini cogo ye u dan ye ka fini in don u yɛrɛ la k'u sigi so kɔnɔ ka taa kuma arajo la mɔgɔw bɛ t'u sɛgɛrɛ ko dɔnnibaw don nin de ye anw ka jamana dɔnni tiɲɛ e m'a ye ne delila ka misali dɔ di n ko n'i ye Bamakɔ kɔnɔ yan n'i ye mɔgɔ 1000 wele k'a jɔ Bamakɔ yan i b'a sɔrɔ a maa 1000 na min ma taa morceau la min ma taa soma dɔ fɛ yen min ma taa turabutala dɔ fɛ yen maa 1000 na a tɛ tɛmɛ maa 3 kan mais o mɔgɔ 1000 la i b'u jɔ k'u ɲininka maa si tɛ se k'a f'i ɲɛna o mɔgɔ 1000 na ko n taara nin karamɔgɔkɛ in fɛ yen n ka nin ko in na ko a dilanna i tɛ mɔgɔ 1 sɔrɔ min bɛ se k'o f'i ye bon i b'a ye mɔgɔw bɛ munumunu na ɲɔgɔn kɔ ka ni nkalon de ye nkalon ma sirilen ye o bɛɛ la u nana ka na fɛn dɔ ta ka don dɔnni kɔnɔna na min t'a dɔ ye fɛn min ye dugawuko ye dugawudenya ni dangadenya ko u nana dugawudenya ni dangadenya ko ta ka don dɔnni kɔnɔna na olu tɛ dɔnni dɔ ye o dugawudenya ko ni dangadenya ko tɛ dɔnni dɔ ye dɔnni ye fɛn de ye n'i y'a kalan hali n'i kɛra dangaden ye mais i bɛ ka dɔnni min kalan o dɔnni t'i ta ye o t'i fa ta ye o t'i ba ta ye i y'i ba danga de ɲini i y'i fa danga de ɲini mais dɔnni in kɔni t'i fa tɔgɔ ye i ba tɔgɔ tɛ o ye ala tɔgɔ ye munna ni e y'o baara munna o ti ɲɛ ni o y'a sɔrɔla dɔnni in ka ɲi dɔnnikɛla dɔw y'u bɔkan kɛ k'u ka dalilu dɔ bɛ yen k'a ti ɲɛ dangaden bolo i b'a ye k'a fɔ ko manamana kuma de don karamɔgɔkɛ kɛlɛtigɛ kumaba ni mɔgɔ o mɔgɔ ye sabu n'i ka wari di dɔnniba ma n'a y'a dun a dunnen kɔfɛ i mako ma ɲɛ n'a ko dangadenko ni dugawudenko i kan ka k'i k'a ka de parce que munna ni dangadenko ni dugawudenko don i b'a misali dɔ ta dɔnnikɛla yɛrɛ kan dɔnniba fɛn fɛn sigilen don u kora da min na a ka ca da 1000 ye dɔnnikɛlaw yɛrɛ y'u ko da mun na u ye nasi minnu sɛbɛn k'u ko a la ka dɔw min a ka taa nasi 1000 ye wa a bɛɛ sɛbɛnkun de ye pour que ka jamana dɔnniba bɛɛ dan wala a tigi kun wɛrɛ kama ko u bɛ fɛn ninnu kɛ walasa ka jamana dɔnniba bɛɛ de bati u b'a kɛ o kama mais o ma ɲɛ olu yɛrɛ bolo o ma ɲɛ olu bolo o bana olu ta ye jumɛn ye n'a kɛra ko olu y'a baara ka di e ma a ma ɲɛ e bolo n'o kɛra dangadenya ye karamɔgɔ yɛrɛ nasi dama min ko a n'a ye ko fura dama min na n'a sago ma k'a ye fɔlɔ o b'a jira k'a fɔ ale yɛrɛ dɔnni b'ale yɛrɛ nɔfɛ donc la charte ti o ye ka jirila fana k'a fɔ k'a charte ti o ye n'i ye sɛtanɛ ni masa Sulemani ka ko jateminɛ Ibilisa n'i y'a de masa Sulemani ka ko jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ ko dangadenya ko tɛ dugawuden ko tɛ dɔnni na quoi ala ye masaya di masa Sulemani ma ka kiraya d'a ma ka nabi ɲumanya d'a ma ale kelen de y'a saba bɛɛ sɔrɔ mais masa Sulemani ka masaya in ala y'o sababu don baki la n'o ye bololanɛgɛ ye
k'a d'a ma a b'a don a bolo la masaya in tun bɛ bolola nɛgɛ de la a tun tɛ masa Sulemani yɛrɛ farikolo la nabiɲumanya tun b'a farikolo la kiraya tun b'a farikolo la mais masaya o tun bɛ nɛgɛ in na o kama ni masa Sulemani tun bɛ don ɲɛgɛn na n'a bɛna ko a bɛ nɛgɛ in a b'a di mɔgɔ ma o tigi b'a jɔ ɲɛgɛn da la n'a bɔra koliji la a b'a minɛ ka don a tigɛ la don dɔ la o furanjɛ kɔnɔ masa Sulemani ka koli furanjɛ kɔnɔ sitanɛ a y'i yɛlɛma k'i ka masa Sulemani ɲɛda ye ka bɔ ɲɛgɛn da fɛ a bɔra ɲɛgɛn da fɛ a nana nɛgɛ minɛ nɛgɛ minɛna bolo k'a don a bolo la a y'a don a bolo la a taara ka taa sigi masa Sulemani ka masaya tapi sanfɛ masa Sulemani ka mɔgɔw y'a digi k'a fifa o ma dɔn parce que masaya bɛ fɛn min na o b'ale bolo donc ale de ye masa ye bon fɛn jumɛn dangan bɛ diɲɛ kɔnɔ ka sitanɛ bɔ ala yɛrɛ de ye sitanɛ dangan n'a ka masaya da ye ala yɛrɛ ye yɔrɔ danga tɛmɛ don kan o wa su ni tile mɔgɔw bɛ k'a danga fana mais sitanɛ ye masa Sulemani ka bagi dɔn masa Sulemani ka mɔgɔw y'a digi u b'a fifa ko bɛ kɛ masa Sulemani ye u y'a bɛɛ k'a ye san joli dɔw ko kalo joli a y'o kɛ wolo kan masa Sulemani bɔra k'a bɛna ka nɛgɛ minɛ u y'a gɛn a k'a b'a ɲɛfɔ cogo cogo k'a b'a yɛrɛ ɲɛfɔ cogo cogo u y'a gɛn u m'a lamɛn yɛrɛ fiyewu parce que a nana olu kun lade nin b'a fɛ ka na masa Sulemani ka fanga de tiɲɛ u ye masa Sulemani gɛn ka bɔ a ka jamana kɔnɔ f'a bɔra ka taa baara kɛ sarala la masaya bɛ baki in de la o sitanɛ tɛ o bon o la n'i ka dalilu ka ɲi danga tɛ dɛ n'i ka dalilu ka ɲi dalilu ɲuman i b'a baara i bɛ taa waati min na k'i bɛ taa di a tigi ma i ka taa sɔrɔ a sigilen don a fa kan a bɛ ka bugɔ han i ka dalilu baara la i b'a d'a ma n'a y'a baara un coup don walahi a bɛ ɲɛ kafiri ko tɛ dalilu ko la silamɛ ko t'a la n bɛ seli t'a la n bɛ sun t'a la dɔnni ye fɛn de ye dɔrɔn n'a ka ɲi dɔrɔn n'i y'a kɛ a bɛ kɛ n'i y'a kɛ a ma kɛ a man ɲi plan foyi t'a la a man ɲi dɔrɔn mɔgɔ min y'i kalan a tigi t'a dɔn walima a y'a dogo i la walima e yɛrɛ ma k'a kɛcogo la dɔnni sigilen don nin dɔrɔn de kan lala t'a la dɛ o kama ne ye waati fɔ don dɔnni baara la waati fɔ in tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen i b'a sɔrɔ a bɔra dɔnnibaa caman fɛ yen caman hali a t'a da dɔn kamanagan fɛ n'a nan'i fɛ n'i ko ne b'i ka ko dilan tile 15 don walima kalo 3 don n'a ka ko dilanlen o kalo 3 in kɔnɔ walima tile 15 in kɔnɔ hali n'a bɔra dɔnnibaa ba kelen fɛ yen a b'a dɔn tigitigi ko e de y'a dilan han fana ye juguya wɛrɛ k'i la sinon a b'a dɔn kɔni ko vraiment e de ye nin ko in dilan sɛbɛn lajɛ mɔgɔw kunna bani e ka sɛbɛn cogoya lajɛ adamadenw kunna sɛbɛnkuru 20 sɛbɛnkuru 30 ma kelen kunna a bɛɛ garisɛgɛ ye dɔw ka nasi bidɔn ka ca 30 ye sɔgɔmada fɛ u b'a bɛɛ mun ka bɔ ni sɛbɛn ninnu caman ye ka taa dugu kɔnɔ olu bɛ tila ka segin ka na tuguni ka n'u da ko bi ma ja maa minnu bɛ k'a fɔ k'olu bananen don n'a ma ɲɛ k'a fɔ hali ale Gawusu yɛrɛ de ye fura bɔba ye ni k'o ca bɛɛ lajɛlen ni k'o waleya falaki k'o kɛ Alahu Taala kama i n'a fɔ a yɛrɛ b'a fɔ cogo min maa i bɛ fɛn dɔ fili bi ni ka taa kunbɛn sini. Gawusu bɛ hinɛ mun ye Gawusu jan dɛ Gawusu baden k'a daminɛ a sinjiw la f'a badenw na maa si tɛ yen k'i b'a fɔ k'i ɲɔgɔnna Gawusu ye tile kelen ko Gawusu ye fɛn sɔrɔ k'a kumanaya a somɔgɔw ma. bi man ka koyaw cogo si la bon garisɛgɛ ko la sɛbɛn den kelen bɛ mɔgɔ wasa garisɛgɛ ko la wallahi sɛbɛn den kelen sɛbɛn ɲuman kelen a bɛ maa wasa garisɛgɛ ɲini na tangana mɔgɔ min bɛ sɛbɛnw ni nasiw ɲini k'a yɛrɛ tanga hali n'o tigi ye sɛbɛn 1000 ta problème t'a la tangana hakɛ foyi tɛ tangana na mais fɛn min ye garisɛgɛ ko ye sɛbɛn den kelen bɛ maa wasa i taara i ye sɛbɛn den kelen ta karamɔgɔ dɔ fɛ yen o min mago dilan ko i kɔrɔtɔrɔ kɔrɔ o de kɔsɔn i taara karamɔgɔ filanan fɛ yen
ay tara karamɔgɔ filanan ta ta fɔlɔ min bɛ kunna mun ye m'o bɔ k'o fili i nata d'a ma o fana kan ko lala ko don dɔ la k'o bɛna ɲɛ filanan bɛ fara o kan sabanan bɛ ta ka fara o kan i b'a dɔn tigitigi k'olu ma i mako dilan i taara sabanan de fɛ nka o bɛɛ la i tɛ sɛbɛn ninnu bɔ i kunna o sɛbɛn ninnu de bɛna caya ka tila ka mɔgɔ yɛrɛ siri olu de bɛ siri o kama dalilu dɔw ni dɔw bɛ yen ni olu fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ pɔsi kɔnɔ wallahi nafolo ti don a bi turabu yɛrɛ la a misali fɔlɔfɔlɔ turabu la laturuden dɔ bɛ yen ko jitigi aliba bayaro laturuden dɔ bɛ yen ko adama bayaro ye jiso den de ye faso kɔnɔ den don adama ye garisigɛ so den de ye tasuma don e ka misali lajɛ ne mɔgɔ min ye so faji la k'a sigi ka dɔ siɲɛ fɔ tasuma kamina ka na kɛ so faji la a bɛ kɛ cogo di tasuma in bɛ sa wa a tɛ sa de a bɛ sa donc jiso den tasuma so den n'a fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ e kunna hɛrɛ ti don e kunna tuguni hɛrɛ ti don e b'a fɛ ka futinɛ min mana ji bɛ e bolo ka futinɛ in fa a bɛ ten de don o don e b'a fɛ yelen min ka mana dɛ ji bɛ e bolo k'o fa i b'a fifa su fɛ ni dugu jɛra i bɛ ji ta k'a k'a kan o de don parce que a fali tɛ dɔwɛrɛ i b'i farila fini bɔli min kɛ ni sɛbɛn in ye k'a bila o waati de bɛ hɛrɛ sɔrɔ kabi dugu mana jɛ n'i b'a fini ta k'a don ka sɛbɛn bila pɔsi la i y'i ka futinɛ dɔgɔni daminɛ o b'i farikolo la i bɛ taa dɔnnibaaw fɛ yen olu b'a f'i ye k'i sirilen de don i dun sirilen don mais fɛn min kan ka e yɛrɛ siri o de bɛ pɔsi kɔnɔ bon laturu dɔɔni dun fanga man bon anw fɛ yan k'a fɔ ko laturudala bɛ t'o bɛɛ ye k'a f'i ye ko fɛn min bɛ pɔsi kɔnɔ toujours i sirilen don wa ale fana b'a ta dilan ka taa fara a kan parce que ale b'a fɛ ka siri tigɛ ale b'a ta dilan ka fara ka dɔ fara i ka siri kan tuguni bon o la ka mɔgɔ ye k'a fɔ ko n ye nasi bɛlɛ n ye nasi ko e yɛrɛ t'a dɔn hakɛ min ko i t'a hakɛ yɛrɛ dɔn ka tila k'a ye gɛlɛya kɔnɔ a bɛ kɛ ka kule ni gɛlɛya ye sababu min b'a kɛ nin de don e ka fɛɛrɛ kɛ i ka taa bada la i ka taa sɛbɛn ninnu i ka taa bɛɛ fara a bɛɛ fara i ka papiye ninnu kɛ ji la i ka nasi in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bidɔnba kelen kɔnɔ i ka taa bɛɛ kɛ baji la i k'i sigi ka dɔgɔkun kelen kɛ ka na taa karamɔgɔ si fɛ yen o dɔgɔkun kelen kɔnɔ i bɛna garisɛgɛ dɔ sɔrɔ o dɔgɔkun kelen kɔnɔ i ma min ɲɔgɔnna sɔrɔ fɔlɔ o la i bɛ da la k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la e kun dɛmɛ k'i yɛrɛ siri e bɛ bɔ Sikaso région na commune dɔ bɛ Lɔbugu la e bɛ bɔ Lɔbugu la village de Kɔnsanso ne Kɔnsanso k'ale ne karamɔgɔ Gawusu ko mɛn n ko n bɛ wuli ka na kalan kɛ karamɔgɔ Gawusu bolo vraiment ne n'a karamɔgɔ Gawusu ye n dala a la vraiment dɔnni b'a la karamɔgɔ Gawusu bɛ dɔnni di mɔgɔ ma dɔnni min bɛ mɔgɔ nafa ka tila k'a f'i ɲɛna i ka dɔnni i b'a baara nin don i b'a jaabi ye karamɔgɔ Gawusu b'o dɔnni di kalanden ma vraiment dɔnni bɛ karamɔgɔ Gawusu la kosɛbɛ bon ni i ɲɛ bɛ nin taabolo min na nin bi anw fɛ yan nin de ɲɔ ɲɛlen don anw fɛ yan ni sɛbɛn tɛmɛna saba ka i kunna nafolo ɲinina na a to yen a tɔ to yen tiɲɛ tɛ tangana n'i ye sɛbɛn ba kelen sɔrɔ tangana na problème t'a la a don i la i ka taama nasi bidɔn kelen a bɛ maa wasa walahi nasi bidɔn kelen maa wasa garisɛgɛ ɲini na n'a cayara i kunna ni fɛn tɛ yen i tɛ ka foyi sɔrɔ taa bɛɛ bɔ i kunna i ka taa fili sa walasa i ka hɛrɛ k'i yɛrɛ kan i bɛ nkalon de ta k'a da dɔ la mɔriw yɛrɛ dama yɛrɛ ma to ɲɔgɔn na o hali ni somakɛ ye gɛlɛya sɔrɔ a ka quartier la n'a sɔrɔ soma wɛrɛ b'o sigida la a b'a fɔ k'o de bɛ k'ale baara wa a mana laturuden min ye juguya so la a b'a fɔ k'o de don a b'o de saraka laturu ye a daba caman mago sa ka laban k'a daba caman ka du ci n bɛna misali kelen d'a ma diɲɛ mɔgɔ ma ka kɔrɔ ni tile bɛ lajɛ laturu masa n'a tɛmɛna diɲɛ kɔnɔ k'i b'a dɔn laturu masa bolo sinna laturu masa ma diɲɛ kɔnɔ k'i b'a dɔn e k'a bɛɛ lajɛlen kɔ lajɛ bi bani a bɛɛ kɔ lajɛ ni o y'a sɔrɔ la i ɲɛ bɛ mɔgɔ min jɔlen la o kɔfɛ ko bolo bɛ sin min ma a tɛ yen laturu masa si tɔgɔ ma fɔ farafinna yan k'i b'a sɔrɔ ko mɔgɔ dɔ jɔn bɛ min kɔfɛ an bɛ don min na ko bi ko bolo bɛ sin ma tɛ yen bon sababu jumɛn y'a kɛ yɛrɛ saraka de don kana filɛ ko tɔgɔba in kun bɛ yen dɛ walahi yɛrɛ saraka u y'u denw saraka ka sɔrɔ u t'a dɔn u fɛ k'u bɛ kɛ ka saraka ɲuman de bɔ u y'u mɔdenw saraka u dɛsɛlen mɔgɔ min kan k'u tiɲɛ ta u y'o bɛɛ saraka k'olu bɛɛ mago sa k'olu bɛɛ ta tiɲɛ ka bila donc ale yɛrɛ bɛ sa dɔrɔn du bɛ ci
yɛrɛ saraka de y'a kɛ bon n'i dun y'a jateminɛ e ka du kɔnɔna lajɛ fana i bɛ mɔgɔ dɔw sɔrɔ u ka du ninnu dɔw kɔnɔ i bɛ mɔgɔ dɔw sɔrɔ yen adamaden tɛ jinɛ tɛ i b'a ye dɔnnibagaw de fɛ yen ka caya mɔgɔ tɛ jinɛ tɛ i b'o ye dɔnnibagaw de fɛ yen ka caya mun b'a kɛ i yɛrɛ bolo don dɛ kana fɛn kɛ i ti min dɔn saraka yɛrɛ saraka sigiyɔrɔma 8 na naani bi don so kɔnɔ naani ti don so kɔnɔ naani bi bɔ naani bi dun min kan ka bɔ n'i y'a dun i ka so kɔnɔ i bɛ kɔlɔlɔ ta dɛ i bɛ masiba ta walahi i b'a ta wa min kan ka dun so kɔnɔ n'i bɔra n'a ye i ye futinɛ ta saraka tɔ kɛra i ni denbaya ka sigi ka dun mɔgɔ mɔgɔ ye siɲɛ 3 k'a la a bɛɛ bɛ kule la bi kami fa i ka fini kala ni denbaya ka jɛ ka dun laturuden min bɛ na n'a ye laturuden min bɛ na n'a a saraka in ye sigi musa de bɛ na n'a ye ani sumana ni n'i ka denbaya sigira ka dun sigi musa ye sigiyɔrɔma 8 ye kelen dɔrɔn de b'a la n'i ka denbaya bɛ se ka jɛ ka min saraka dun a tɔ ni n'i ka denbaya sigira k'a dun den o den bolo donna n'a si tɛ dɔrɔmɛ kɛ 2 ye o de la mɔgɔ caman taara saraka jugu ta ka n'i ka du ci k'a sɔrɔ i t'a kalama min y'a f'i ye o yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ tungafɛtalaw jateminɛ misali telima yɛrɛ ye min ye mɔgɔ caman y'a den bila ka taa tunga fɛ i den tatɔ i bɛ kuma dɔ de f'i da la i tɛ min kalama saraka de bɛ kuma o i bɛ mɔgɔ dɔw bila u bɛ taa tunga fɛ k'u fani batoya fani baw b'a kalama k'a ye nafolo sɔrɔ mɛ a ka dɔrɔmɛ tɛna so fa hinɛ t'a la ba hinɛ t'a la a bɛ ka ɲɛ walimɔgɔw ma jamana kɔ kan fo u bɛ sa u ti ɲɔgɔn ye saraka de b'a kɛ kabi e bɛ denkɛ bilasira i bɛ taa karamɔgɔ min fɛ yen k'o ka sira lajɛ i bɛna denkɛ bila ka taa a bɛ taa fɛn ɲini na a b'a fɔ a bɛ sira sɔrɔ a bɛna saraka min f'i ye k'i n'i ka denbaya ka taa o saraka in dun o saraka in dɛ i n'i den bɛ a bolo don o minɛn min kɔnɔ k'o saraka in dun o ye i n'i den ka dumuni laban de ye a ka sigi minɛn kunna o y'a laban de ye wallahi a tɛ sigi minɛn wɛrɛ kunna tuguni n'a ye o dun a bɛɛ b'o dun ka foli d'a ma a bɛ komi n'a fɔ i k'i den ma ko k'an bɛɛ lahara o saraka de b'o fɔ k'an bɛɛ lahara a bɛ taa f'i ka sa a masa bɛɛ bɛ sa a tɛna saraka b'a kɛ i b'a bila ka taa i b'a bila ni sira ni saraka min ye o de b'a kɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o kɛra fɛn nafama ye anw y'o bɛɛ kɛ duntaw ye minnu tɛ nafamaw ye olu kɛra dingɛso kanbilaw ye ani ka taa di banabaatɔw ma n'o tɛ sogo o sogo bɛ yen k'o ka di o bɛɛ bɛ dun u b'a fɔ k'i ka t'o bɛɛ dun i ka denbaya la i bɛ taa dun i ka denbaya la suko ni dugujɛ cɛ i bɛ den balilen k'a ɲɛ kin ka k'a fa kan i b'a fɔ k'a fa tɛ saraka de b'a kɛ i bɔra ni saraka minnu ye kɛnɛma kan olu de b'a kɛ suko ni dugujɛ cɛ k'i den kɛ dorokɛri ye doroku tala gulɔminɛ ye ko tɛ ɲɛ tɛ suko ni dugujɛ cɛ laturu saraka de b'a kɛ mɛ i bɛ nin bɛɛ kɛ dabali ye dabali don dɛ mɛ mɔgɔ de ka dabali tɛ e yɛrɛ de ka dabali don e de y'a dabali tigɛ ka na n'a ye so kɔnɔ laturudalaw ta o ye jumɛn ye balimaya kɔnɔ sinji kɔnɔ laturu kuma ka ca dɛ mɔgɔ caman ye balimaya tiɲɛ laturuko la k'a sɔrɔ e ma faamu i ye sinji tiɲɛ laturuko la e ma faamuya ni laturudala k'i ma ko fasotigi ni juguya anw fɛ yan faso ni juguya o ye dabali de anw fɛ yan parce que en tant que juguya ko kuma fɔra anw fɛ yan dɔrɔn o ye dabali de ye faso ni juguya laturudala b'a f'i ye ko e yɛrɛ jugu b'i faso de kɔnɔ han i jugu b'i faso kɔnɔ mɛ i jugu jumɛn don i ni kɔrɔkɛ min delila ka kɛlɛ ka tɛmɛ hali n'o kɛlɛ bɛ san 10 bɔ i hakili bɛ jigin o de la i b'a fɔ ko de bɛ k'i baara parce que i n'o de kɛlɛ la k'a sɔrɔ laturu b'o f'i ye misali dɔ de la i ni mɔgɔ min ye fa kelen ba kelen ye fa kelen ba kelen n'a wulila k'i sɛgɛrɛ kaba b'a miiri a kunkolo la i dɔn ka taa karisa deli wari la mɛ ni n taara tiɲɛ fɔ a ye a tɛ sɔn k'a di na n ka taa nkalon tigɛ ye ko muso man kɛnɛ walima den man kɛnɛ walasa n ka wari sɔrɔ a bolo kabi i balimakɛ b'o ŋaniya siri don min na lata b'o don ko faso ni juguya
façon juguya bari i bolemekɛ natɔ filɛ kuma min f'i ye tiɲɛ tɛ a natɔ de juguya de kila k'i ka wari minɛ a bɛna min fɔ nkalon don bon o den ma faamuya juguya bɛɛ taara kɛ dabali ye anw fɛ yan o kumana i bɛ saraka jugu ta i bɛ balimakɛ saraka ka sɔrɔ i t'a dɔn i b'o ko maaya ban n'i dun y'a saraka ni ko y'a sɔrɔ i bɛ tila k'a fɔ tuguni ko siga foyi t'a la ko nin de tun ye jugu ye parce que i ye saraka bɔ dɔrɔn a y'ale de minɛ ka sɔrɔ e de bagara ma k'a saraka sisan k'a mago sa denɲɔgɔn ni juguya laturu kɔnɔ laturudala bɛɛ kan k'a dɔn ko denɲɔgɔn ni juguya ko o fana ye du caman ci munna laturudala b'a yɛrɛ saraka yɔrɔ min na o de ye denɲɔgɔn ni juguya ye denɲɔgɔn ni juguya de ka jugu laturudala ma kosɛbɛ laturudala caman de bɛ k'a yɛrɛ saraka denɲɔgɔn ni juguya la ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ k'i juguya i mɔri ɲɔgɔn dɔ bɛ k'i juguya walima i soma ɲɔgɔn dɔ bɛ k'i juguya o de ye denɲɔgɔn ni juguya ye hali i woloden mɔgɔ yɛrɛ den i ye den min wolo dɛ n'i y'a ci ka taa bitigi la taa te mugan na san ka na n'a nana te d'i ma warimisɛn tɔ dɔrɔmɛ mugan n'a m'a d'i ma fo kalo saba n'i ye turabu da a b'a fɔ ko denɲɔgɔn ni juguya fo kalo saba a b'a f'i ye ko denɲɔgɔn ni juguya walahi denɲɔgɔn ni juguya kɛ parce que i den kan ka fɛn min d'i ma a m'a d'i ma a y'a dogo o ye denɲɔgɔn ni juguya ye bon mɔgɔ caman bɛ yen o denɲɔgɔn ni juguya olu bɛ taa saraka jugu de ta k'a da denɲɔgɔn so in kan k'a saraka i y'i den saraka o la denɲɔgɔn ni juguya faso ni juguya nin ye masiba belebele ye furu ni juguya farala kan du caman bɛ yen o man di bi laturudalaw b'a fɔ i ɲɛna k'i muso bɛ k'i dabali furu ni juguya cɛ caman bɛ taa ka dilan sen kɔrɔta ka taa fauteuil bɛɛ fara k'a lajɛ a bɛ laturudala ka kuma ye furu ni juguya k'i muso de bɛ k'i baara k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ walahi furu ni juguya ma caman ka furu sa ka tila ka du duman caman tiɲɛ parce que ni dabaliko donna mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ da ɲɔgɔn na bilen fo ka diɲɛ wuli toujours a sigalen don ɲɔgɔn na du bɛ koya donc furu ni juguya dɔ wɛrɛ tɛ dɛ yarɔ an balakaw n'i ye ko kɛ olu la n'a y'u tɔɔrɔ f'u k'u muso ɲɔgɔn dɔ sɔrɔ ka se ka baro in b'o tigi ye karisa ye min kɛ na i ma ye wa muso bɛ kuma tali min kɛ k'a fɔ muso wɛrɛ ye o de ye furu ni juguya ye e n'ale ka furu kuma o man ka bɔ kɛnɛma o kan ka dan e n'ale cɛ de n'a y'a bɔ kɛnɛma k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ ye dɔrɔn a ye juguya de kɛ o ye furu ni juguya ye bɛɛ laturudalaw ye o furu ni juguya kɛ dabali ye k'i muso de bɛ k'i dabali ka du caman tiɲɛ bon nin n'a damada bɛ turabu kɔnɔ anw fɛ yan bi maa si t'a hakɛ dɔn a la kɔ du o du tiɲɛna n'i y'a jɔ 100 o 100 90 laturudalaw y'o ci walayi i kɛra wari ɲinina ye dɔnni bɔra mago dilan la a kɛra wari ɲinina ye bari sabula dɔnni ye fɛn ye mɔgɔ kan ka tɔgɔ ɲini fɛn min na a t'i tɔgɔ duman ka fɔ a la ka dalilu baara mɔgɔ ye a mago ka dilan ne hakili la nin bɛ dɔnnibaa nisɔndiya kun bɔ mais ni nafoloko de nana ka na tɔ kɛ tiɲɛ t'a kɔnɔ bilen tiɲɛ yɛrɛ tɛ fɔ a kɔnɔ bilen mɔgɔ min ni i b'a jateminɛ client bɛ na laturudala fɛ yen n'i tɛ dolo dɔn ko dɔ bɛ yen o b'i sɔrɔ i n'i ka client cɛ laturudala b'a fɔ client ɲɛna ko na nin 100 n bɛ nin ka baara kɛ n'a ko 100 tɛ n bolo 20 de bɛ n bolo u bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ quoi ko e t'a fɛ ka wari de bɔ i tɛ wari b'i kunna mais est ce que a sera sɔsɔli la wa n'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ don k'e bɛ turabu dɔn ni 20 b'a kunna ni 20 t'a kunna e man k'o dɔn wa kabi e ma prix fɔ e kan k'a dɔn ne bɛna min fɔ a t'a kun kabi e ma prix fɔ e b'a dɔn ko a bɛna min fɔ k'o de ye tiɲɛ ye o de b'a kun mais n'i y'a ye e ma se ka da client na a ko foyi tɛ n bolo nin kɔ e ma se ka da o kuma la fiyewu e yɛrɛ de t'i filɛli dɔn i t'a dɔn walayi dolo kama n'i ye laturu jala kalan n'i ma dolo kalan fu caman b'i bolo dɛ i ta bɛ kɛ tamasiyɛn ye tamasiyɛn ninnu a min bɛ kɛ tiɲɛ ye o man ca dɛ dolo de b'a dɔn ko laturu bɛ ka kuma min f'i ye ko kuma tɛmɛnen don komi waati tɛmɛna walima a waati ma se dolo de b'o f'i ye dɛ misali la n'i taara laturudala fɛ yen
n'a ye turabu da e faso ye Segu ye i nana turabudala fɛ yen Bamakɔ a ye turabu da i bɛ quartier min na Segu waritigi min delila ka waritigiya kɛ ka tɛmɛ ka nafolo caman sɔrɔ ka tɛmɛ a salen ka ca san 40 ye Laturu bɛ na n'o ka kuma ye Laturu bɛ na n'o ka kuma ye cogo di Laturu tɛ se k'a fɔ n'a ma maga nafoloko la o parce que a bɛ fɛ ka kuma nafolotigi de fɛ a bɛna nafolotigi de ka kunnafoni f'i ye jagoya don o kuma bɛ fɔ nafoloso de kɔnɔ i b'a ye Laturu bɛ na n'a ye k'a fɔ e min sigilen filɛ nin ye e kamalen min sigilen filɛ nin ye i bɔra dugu min na i bɔra sigida min na nafolotigi dɔ delila ka tɛmɛ sigida in na i bɛna kɛ o ɲɔgɔnna de ye wa walima e bɔra dugu min na mɔgɔ dɔ delila ka tɛmɛ yen a ye nafolo caman sɔrɔ ka tɔgɔba sɔrɔ i mago b'o ɲɔgɔnna de la wa n'o kɛra dɔrɔn laturudala ti faamuya wɛrɛ sɔrɔ la koyi a b'a fɔ ko e de bɛna nafolo sɔrɔ client de bɛna nafolo caman sɔrɔ parce que en tant que laturu kumana nafoloso la ka ban ale bolo o ye client ka kuma de ye a b'a fɔ i bɛna nafolo caman sɔrɔ o de la nafoloko kuma bɛ fɔ turabu kɔnɔ i bɛ taa saraka bɔ k'a bɔ i tɛ nafolo sɔrɔ parce que laturu ye nafoloko min kuma fɔ o tigi salen ka ca san 40 o nafolo kotigiya kɛra k'o nafolo dun k'o ban o tigi yɛrɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ bilen e b'o nafolo tigiya kɛ cogo di donc kuma kɔrɔ tɛmɛnen laturu b'o f'i ye kuma min tɔ bɛ san 40 bɔ a ma se fɔlɔ laturu b'o f'i ye mais pour que laturu k'o f'i ye fo ka sɔrɔ i ye dolo kalan dolo de b'a jiri la k'a fɔ a filɛ ka kuma min fɔ ne tigi tɛ balo la nin tɛ ne ka saraka ye dolo de b'o jiri la dolo de b'a jira laturudala la k'a fɔ ko laturudala e yɛrɛ kɛ o kɛ ka laturu da hali ne ye laturu da ko 100 kɛ tile kɔnɔ laturu da o da laturu bɛ e yɛrɛ laturudala kungo fɔ mais laturudala ka faamuya nana ye k'a fɔ ko n'i ye laturu kɔni da mɔgɔ e ma ye o bɛ bigi di mɔgɔ ma i ka kuma wa bari n'i ma bigi di mɔgɔ ma a ka fɛn dɔ fɔ a la a yɛrɛ ti da la yɛrɛ k'e bɛna ale kungo lajɛ bilen ala ni bigi ko in donna mɔgɔ fɛ bon client bɛ min fɔ bigi la k'a di e bolo n'i ye turabu da kuma bɛna turabu kɔnɔ k'o bɛɛ ye client in ta de ye ni ka sɔrɔ n'i ye turabu da so 16 a dɔ la laturuden 2 dɔrɔn de bɛ kuma client kan laturuden 2 dɔrɔn kelen bɛ kuma e laturudala kan kuma dɔ la 2 bɛ kuma e laturudala kan kelen bɛ kuma client kan laturu so 16 bɛɛ tɛ se ka kuma maa kelen kan maa si tɛ se a kɔrɔ mais n'o masaya fɔra i ye k'i bɛ n'o kɛ k'o nafolo fɔ i ye k'i bɛ n'o kɛ k'o dawulatigiya f'i ye k'o fɛn bɛɛ fɔ e ɲɛna k'e bɛ n'o bɛɛ kɛ k'a fɔ k'a ja kosɛbɛ i taara misiw ni sagaw ni fɛn bɛɛ bɔ ka sarakaw bɛɛ lajɛlen bɔ dɔ farali i ka gɛlɛya kan i ye saraka bɔ fɛn min nɔfɛ e ta tɛ o i ye saraka fu de bɔ fu parce que e kungo tɛ o la laturudala ma a yɛrɛ kungo ani client ta dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na o ma ko dilan ma nɔgɔ dɛ tuma bɛɛ laturudala b'a yɛrɛ ka saraka de fɔ client ye tuma bɛɛ laturuden in kumalen don ale yɛrɛ de kan mais a t'a dɔn a fɛ k'a kumalen don client kan bari o ye filɛlikɛ sara di a b'a ka saraka ta ka fɔ client ye client bɛ t'o bɔ a taara k'ale laturudala dan client bɛ taa wari tiɲɛ saraka la a tɛ foyi ɲɛ o ye bon walasa i ka se ka ninnu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na dolo wallahi dolo de b'a to i bɛ se ka nin dɔn k'a bɔ ɲɔgɔn na laturu ye so 16 n'i ye laturu ka kuma jate minɛ laturu so 16 jate minɛ n'i ye laturu 16 tɔgɔ fɔ e sisan k'i sigi k'i miiri i ka fɛn wɛrɛ tɔgɔ fɔ diɲɛ kɔnɔ min tɛ 16 in kɔnɔ o tɛ yen bilen donc laturu ye faamuya dɔ de ye laturu ye diɲɛ yɛrɛ de ye i ɲɛ bɛ so 16 in na so 16 in ye diɲɛ de ye n'i ye niso jate minɛ laturu niso jate minɛ o ye seju ye i kan k'a dolo kalan k'a dɔn seju bɛ ni de la mɔgɔ min sara ka ban yɔrɔ da tɛ kuma la o min bɛ balo la k'o bɛ sara o de la seju ye niso ye adama ye laturu garisigɛ so ye e mago bɛ garisigɛ la ne yɛrɛ mago b'a la bɛɛ mago bɛ garisigɛ la i bɛ adama dolo ɲini i b'o dɔn maliju o bɛ ba du kɔnɔ bolo ka sin faso ma a ka di bɛɛ lajɛlen ye dutigi bɛɛ b'a fɛ k'a yɛrɛ tɔgɔ la du sɔrɔ o ye ba du kɔnɔna ye n ka du sɔrɔ ka n ka denbayaw bila kɔnɔ o ye ba du kɔnɔna ye bɛɛ mago bɛ o la i kan ka maliju dolo ɲini k'a dɔn bayaro o ye faso kɔnɔden ye bayaro faso kɔnɔden don jiso den don adamaden i ka kunnawolo ani i ka danbe faso de don n'i kɛra diɲɛ maramasakɛ ye ni faama yira i la i kuma sulen don
ya dunga Akaramoko ya badongola, akaramoko ya jabangara dunga me jabama be ngula dinga no akaramoko ya badongola, akaramoko ya badongola. kulubali de ya nani dunga me gausu kulubali neni mangam Akaramoko ya badongola, akaramoko ya badongola. mugajigi magayo ni dunga me ne dinga jaga fanu dunga yi Akaramoko ya badongola, akaramoko ya badongola. awla dinga danyambra ya dunga me kula graba dondo ya dunga Akaramoko ya badongola, akaramoko ya badongola. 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 Akaramoko ya badongola, akaramoko ya Akaramoko ya badongola, akaramoko ya badongola. Awɔ i kuma sulen bɛ diɲɛ kɔnɔ hali ni diɲɛ fɛn bɛɛ b'i bolo f'i ka dɔn ne fa de ye karisa ye o ye faso ye denɲɔgɔnso bi kuma o cogo la denɲɔgɔnso b'a f'i ɲɛna ko ala bɛ maa sɔn mɛ ala t'a bolo bɔ ka foyi di mɔgɔ ma mɔgɔ b'a sɔrɔ ɲɔgɔn bolo de wala o ye denɲɔgɔnso ye mɔgɔw de b'a sɔrɔ ɲɔgɔn bolo o ye denɲɔgɔnso ye i b'a ɲini ka o dolo dɔn n'i bɔra i bɛna dimiso la n'o ye instant ye bunadamadenya falennen don lafiya la don dɔ la dimi b'i kan don dɔ la kɛnɛya b'i kan adamadenya taala ye dimi ye hɛrɛ dɔ bɛ olu tɛ sɔrɔ dimi kɔ dimi ye diyagoya ye bunadamadenya kɔnɔ munna kabi denko bɛ daminɛ don min na kabi kɔnɔbara bɛ daminɛ don min na ko denko daminɛna o ye muso ni lafiya faralen ye fo ka taa a den da kɛnɛ ma a tɛ sɔrɔ dimi kɔ donc dimiso de i kan ka o dolo ɲini k'o dɔn furuso den n'o o ye lumara ye i kan ka o dolo ɲini k'o dɔn bari furu o de bɛ balimaya kala furu de bɛ mɔgɔw surunya ɲɔgɔn na ka kɛ balima ye furu ye wajibi ye silamɛya la bɔgɔso den bi o cogo la mangusi ale ye bɔgɔso den ye an bɛ don min na komi bi diɲɛ laban nafolo bɛɛ bɛ ka taa bɔgɔ de la a bɛ wa nafolo bɛ yen k'o ye nafolo fangama ye n'o ye jama ni sanu ye a bɛɛ bɛ bɔgɔ de la o ye bɔgɔso dɔ ye kalalaw bɛ sira kan siraba de bɛ dugujanw surunya ɲɔgɔn na sira ɲuman o de bɛ dugujanw surunya ɲɔgɔn na k'a boli nɔgɔya masa Sulemani bɛ masaya la e mago bɛ masaya la ne yɛrɛ mago b'a la an filɛbaa bɛɛ mago bɛ masaya la fana ma sɔrɔ i kan ka o fana dolo ɲini k'o dɔn Badara bɛ jigiso la bɛɛ mago bɛ jigiya ɲuman de la ni kɔsɛmɛ yɔrɔ ɲuman t'i bolo i ka diɲɛlatigɛ tɛ dilan koyi fo jigi de ka y'i la bon nun wɔrɔ o bɛ juguya la bunadamadenya taala ye juguya hali ni maa min juguya i b'i yɛrɛ juguya adamadenya taala ye juguya ye mɔgɔ yɛrɛ bɛ fɛn dɔ kɛ o man ɲi i yɛrɛ ma nka i hakili la k'i ka lafiya b'a kɔnɔ tontigi gariya o ye nafoloso den ye an bɛɛ mago bɛ nafolo caman de la koyi ka caman sɔrɔ ka tɔgɔ sɔrɔ diɲɛ bɛɛ ka bɔ an kalama i kan ka o dolo ɲini k'o dɔn sumana bɛ laturu kɛnɛkanso la mɔgɔ i bɛ baara o baara la i b'a fɛ k'o baara in kɛnɛtigiya sɔrɔ jamana bɛɛ ka bɔ a kalama ko karisa ka baara ye nin ye o ka di i ye o de bɛ na ni publicité o bilali ye arajo ni facebook kan parce que i b'a fɛ diɲɛ bɛɛ ka bɔ a kalama k'e bɛ yen o ye kɛnɛso den ye siyɔrɔso den bɛɛ ten ni dugu jɛra i bɛ adamaden cari ne fa bɛɛ fɛ su heure dɔ bɛ yen n'i bɔra k'i ma ye i b'a sɔrɔ bɛɛ da ni siso kɔnɔ ko labanso o ye Sigi Musa ye k'o bɛɛ lajɛlen laban yɔrɔ ye ale ye diɲɛ ko o ko danyɔrɔ b'a la Sigi Musa b'o f'i ye ko diɲɛ ko o ko danyɔrɔ de b'a la bon nin 16 in kɔfɛ mun de bɛ diɲɛ kɔnɔ bilen foyi tɛ yen nin 16 in kɔfɛ foyi tɛ yen bilen se k'i miiri ka foyi fɔ bilen foyi tɛ yen donc i b'a ye n'i ye laturu so 16 kalan ka dolo kalan laturuden kelen o kelen dolo hakɛ min bɛ laturuden kelen kelenna nɔfɛ
i ka se k'o dɔn kɛ n'i ma se k'o dɔn i tɛ se ka fayida di mɔgɔ ma i m'a ye ne ka fayida di ka suma dɔ wɛrɛ ma kɛ fayida bɛ kɛ ka mɔgɔw mako sa cogo min na n'i y'a fɔ kan mɛn i b'a dɔn tigitigi ka tigiti dolo dɔn n'o tɛ a tɛ sɔn ka fɔ laturu so kelen o kelen i b'a sɔrɔ a bɛɛ jiginna ka bɛn kalo dɔ de ma a bɛɛ jiginna ka bɛn don dɔ de ma a bɛɛ jiginna ka bɛn waati dɔ de ma o b'a kelen kelenna bɛɛ la donc n'i b'a fɛ ka maga min na f'i k'a dɔn o laturuden jiginna kalo min na i k'a dɔn a jiginna don min na pour que k'a baara ka hɛrɛ sɔrɔ a la a misali fɔlɔ ye jumɛn ye adama n'i ye adama dolo kalan k'a dɔn i bɛ mɔgɔ kɛ nafolotigi ye sisan kalo 7 o b'a sɔrɔ alihamudulilayi mɔgɔ y'a dɔn mais mun na adama ye an fa adama de ye mun n'a fɔra ma laturu kɔnɔ ko garisɛgɛ so den bari ala y'an fa adama dilan k'a bila alijinɛ kɔnɔ an fa adama ma saraka bɔ ala ye a ma bato kɛ ala ye ala ye fonisiriya de kɛ ale la k'a bila alijinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma foyi kɛ o ye garisɛgɛ ko dan de ye ale de garisɛgɛra ka tɛmɛ dafɛn bɛɛ kan o de la mɔgɔ ale bila laturu garisɛgɛ so place la voilà mais adama donna alijinɛ kɔnɔ mais adama ma to yen a bɔra alijinɛ kɔnɔ tuguni ka tila ka na ɲani ni sɛgɛn daminɛ diɲɛ na yan don min na adama donna alijinɛ kɔnɔ ala ye adama dilan don jumɛn ala y'a don alijinɛ kɔnɔ don jumɛn a bɔra yanni e ka fɔ i b'a sɛbɛn k'a nasi ko u bɛna sɛbɛn kalo min kɔnɔ k'u kɔ a la walima u bɛna sɛbɛn don min k'u kɔ a la e b'a dɔn wa u ka sɛbɛn don in bɛna bɛn adama bɔ don ma alijinɛ kɔnɔ e b'o dɔn wa n'i ye hɛrɛ ɲini tɔɔrɔ don i bɛ tɔɔrɔ de sɔrɔ koyi o b'i komi n'a fɔ ni mɔgɔ min ye ala wele laturuden adama na ala i ye an fa adama bɔ nɛɛma na n b'a fɛ i ka n yɛrɛ bɔ nɛɛma na nin dɔrɔn de don wa n'i y'a baara a baara don na adama donna alijinɛ kɔnɔ don min na ani kalo ni waati min na n'i sera o waati ma hali ni e ma kuma kana saraka yɛrɛ d'a kan laturuden bɛ kuma ala i ye an fa adama bila nɛɛma min na n b'a fɛ i ka ne yɛrɛ don o nɛɛma ɲɔgɔnna na o la dɔn tɛ se ka taa ka waati to cogo si la ala y'an fa adama dilan juma ala y'an fa adama dilan juma ala y'a bila alijinɛ kɔnɔ juma mais juma ninnu tɛ kalo kelen kɔnɔ dɛ wa a bɔra alijinɛ kɔnɔ juma kun 3 ala y'a dilan juma k'a bila alijinɛ kɔnɔ juma wa ala y'a bɔ alijinɛ kɔnɔ juma n bɛ dan o 3 ma o ye belebeleba bɔlen a la n'i y'o dɔn ka bɔ a la o ye belebeleba ye mais a danna juma min kɔnɔ an fa adama dilanna juma min kɔnɔ juma in tun bɛ kalo jumɛn kɔnɔ i bɛ wuli ka sabara don i b'o ɲɛɲini o tun bɛ kalo min kɔnɔ i b'o kalo ɲini k'o dɔn kalo in tile jolina kun don ka bɛn don jumɛn ma i b'o olu ɲɛɲini k'o dɔn ala y'a bila alijinɛ kɔnɔ juma min na o juma tun bɛ kalo jumɛn kɔnɔ a bɔra alijinɛ kɔnɔ juma min na o juma tun bɛ kalo jumɛn kɔnɔ n'i ka ɲɛɲini ma ninnu sɔrɔ n'i ye adama baara k'a di mɔgɔ ma a bɛ sa garibuya la a tɛ dɔrɔn sɔrɔ walahi a bɛ sa garibuya la ka fadenw deli kɔni o la mɔgɔ caman y'a nasiw bɔ k'u ko ala k'a min nasi kolen ni a minnilen kɔfɛ u bɛ gɛlɛya la bi ala dɔrɔn ne bɛ gɛlɛya hakɛ dɔn waati wuli ko ye parce que en tant que i ma laturu dɔnba jɔn sɔrɔ mɔgɔ min bɛ se k'i minɛ ka bɔ a kɔnɔ i b'i ko diɲɛ nasi bɛɛ la i b'i ko yiri bɛɛ la i bɛ sɛbɛn bɛɛ kure la ti foyi ɲɛ parce que ala ye degun min se a ka nabi ɲuman ma kira ma n'o ye adama ye i y'o ɲini ala fɛ ala y'o doni da i kun a jigi man di dɛ donc fayida ko a fiɲɛ belebeleba dɔ filɛ nin ye u bɛ bɔ k'u jɔ u bɛ se ka dɔnni 50 di ɲɔgɔn fɛ dalilu 50 n'i ye nin kɛ a bɛ kɛ tan n'i ye nin kɛ a bɛ kɛ tan kabi e kan k'a dɔn k'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye dɔnni tɛ fɛn ye min bɛ se ka kɛ komi n'a fɔ marabatɛga tiɲɛ tɛ dɔnni t'o fɛn ye dɔnni ye gindo de ye siiru de don a tɛ se ka woyo tan k'a bɛɛ bɛ kɛ ɲuman ye tiɲɛ tɛ ɲɛna fɔlikɛ yɔrɔ dɔ la donzɔngɔni fɔ ye mɔgɔ dɔ wuli i y'a faamuya turabu masa dɔ k'ale ye turabu masa ye a wulila ka na jɔ kɛnɛ kɔnɔ ka mikoro minɛ a ko nkɔni fɔ ma ko n bɛna dalilu dɔ d'i ma adama la don o don i bɛ 50 sɔrɔ nkɔnifɔ ko a ma ko karamɔgɔ a barika
ko nga o dallu to i bolo i ka 50 dina ma bi ne mago bɛ bi tan in dɔrɔn de la dallu in t'i bolo yɔrɔ ŋɔni fɔ tigɛra la de o wala a tigɛra la quoi k'a ka dallu in to yen a ka 50 di ale ma 50 ma sɔrɔ a bolo ka di ŋɔnifɔ ma dallu dun bɛ e bolo don o don 50 bɛ sɔrɔ mais a don su wallahi hali 2000 ma sɔrɔ a bolo ka di ŋɔnifɔ ma 2000 a bɛna nɛgɛ ka fɛn dɔ dɔ a bolo ten k'a yɛrɛ ɲinɛ o la an ka fɔlikɛyɔrɔ la n'i taara dusukɔnifɔyɔrɔ la i bɛ dagabana kuma dama de min da n bɛ nin d'i ma a bɛ nin kɛ tan n bɛ nin d'i ma a bɛ nin kɛ tan a bɛ nkalon tiɲɛ tɛ ŋɔnifɔlaw ti kɛra kuma ninnu na sisan ŋɔnifɔlaw bɛ wari de fɛ u tɛ dalilu fɛ bilen a si tɛ dalilu fɛ bilen wari dɔrɔn i bɛ wari de d'u ma sinon n'i k'i bɛ mɔgɔ minɛ k'i b'a fɔ ko Adama walima Seju u bɛ taa k'i jɔlen to u bɛ taa k'i jɔlen to u ka sira t'o la o voilà donc Latourou a ɲini i ka Latourou dolo dɔn a ɲini i ka Latourou kalo dɔn a ɲini i ka don dɔn i ka ɲini k'a waati dɔn hɛrɛ o hɛrɛ b'i ye Latourou la nin de don a so bɛɛ don dɛ Adama kelen tɛ dɛ k'a daminɛ ni so la fo ka n'a bila sigi Musa la i tɛ se ka jama di maa ma i tɛ se ka garisɛgɛ di maa ma i tɛ se ka masaya di maa ma f'i ka nin don bɛɛ ɲini k'a dɔn n'i m'a ɲini k'a dɔn fu de b'i bolo ka tɛrɛtɛrɛ in dama kɔni ci wala la k'i ko a la fu i b'i nɔrɔ cɛ fu a tɛ foyi ɲɛ wa a bɛna gɛlɛya wɛrɛ de da i kan don o dɔ bɛ yen ko dɔ kɛra don dɔ kɔnɔ koyi ala ye ko dɔ kɛ don dɔ kɔnɔ don o don ala ye ko dɔ kɛ ni hɛrɛ ma kɛ don min na i b'a sɔrɔ bɔnɛ jiginna o don ɛri o ɛri fɛn dɔ kɛra o kɔnɔna na ni hɛrɛ tɛ bɔnɛ don dɔn tɛ se ka baara waati kɔ dɔn tɛ se ka baara waati kɔ fiyewu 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 ni waati tɛ yen dɔn tɛ yen wala kuranɛhaya bɛ cogo min na anw ka Latourou bɛ ten de o Latourou ye jiginni kitabu de ye a fana jiginna nabi ɲuman dɔ de kan kuranɛ jiginna kuranɛ m'a fɔ maa si ye ko nin yɔrɔ in sɛbɛn k'i ko a nasi la k'a bɛ mago dilan mais munna kuranɛhayaw bɛ sɛbɛn ka kɛ nasi ye ka banaw furakɛ n'a ye n ko kumakan de don kumakan i ko bɛ n'a fɔ ni ala ye kuranɛhaya jigin k'a fɔ ne bɛ jɔn garisigɛ ne bɛ garisigɛ caman di n ka jɔn ma nin sababu in de la déjà ala y'o fɔ ka ban o kumakan in de i b'o de sɛbɛn o ye ala yɛrɛ ka kumakan talen ka segin a yɛrɛ ma ala e de ko k'i b'an sɔn garisigɛ la dɛ wa n mago bɛ garisigɛ la haya in bɛ sɛbɛn a kun de y'o ye donc Latouruden kelen o kelen bɛ yen a bɛɛ fana bɛ na nin nacogo in de la min jiginna hɛrɛ don ɲini i k'o baara min jiginna tɔɔrɔ don ala k'an kisi tɔɔrɔ ma i k'i jɛngɛ ka bɔ o don ma n'o tɛ i bɛna bɔnɛ sama ka se i yɛrɛ ma sisan i ka du sumalen i ka dudenw kamanagan tu da la i muso hakilila tigɛlen i bɛ bɔ ni saraka ye kɛnɛma sɛden kelen dɔrɔmɛ 400 i bɛ n'i ka du ci walahi sɛden kelen i bɛna fa ɲini i ka mɔgɔ bɛ sigi a kunna k'a dun dɔrɔn a banna o y'a bannen de ye donc dolo wajibi don n'i y'a ye n ma kalanso dayɛlɛ gansan n'i y'a ye kalanso dayɛlɛ n ye kalanso dayɛlɛ layidu dɔ de kama kabini ne ma taa dɔnni kalan ne y'a fɔ ni ne taara ka taa Latourou dɔnni kalan k'a dɔn n bɛna dɔnni in di farafinna ma ne o layidu ta ne yɛrɛ ni ala cɛ n bɛna di farafinna de ma farafinna donc n'a nana n'a ye diyagoya don n bɛ kuma o cogo la mais dolo komi dolo de tɛ se ka kalan dolo tɛ se ka kalan ni ɲɛ ni ɲɛ tɛ n'o tɛ n'a sɔrɔla ko dolo bɛ se ka kalan o kalan cogo in na ne ye Latourou kɛ tableau ye cogo min na n ko n bɛ dolo kɛ tableau ye ten ka jira diɲɛ mɔgɔ la n y'a dabɔ dɔrɔn gɛlɛya min bɛ adamadenw kan Latourou ko gɛlɛya la o ka se ka wuli tɔgɔ tiɲɛ min bɛ dɔnnibaaw kan dɔ ka se ka bɔ o la n tɛ se ka fɔ maa dɔw ɲɛna ko Latourou dala o a tɛ se ka fɔ dɔw ɲɛna ko Latourou dala walahi ala ni Latourou dala ye olu ka du ci mori ko kuma tɛ se ka fɔ dɔw ɲɛna donc i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ ko tɔgɔ tiɲɛ min bɛ dɔnnibaaw kan yan kulonkɛ ko tɛ o la n nana n'a ye o kama dɔ bɛ se ka bɔ dɔnnibaaw ka lagosi la cogo min na ka dɔ bɔ u ka tɔgɔ tiɲɛ na bɛɛ ka kalan suit hali ni ne b'i dɔn n'i maloyara o la i se kura tɛ k'i tɔgɔ falen k'i jamu falen i ka don kalanbulon la kɛ n'i donna kalanbulon la i bɛna faamuya sɔrɔ n'i donna i bɛna dɔn fɛn min bɛ Latourou ko la i bɛna bɔ a kalama i b'i baarakɛ bolo falen n'i baarakɛ bolo falen i man tu duma bɛ fɔ mais n'i y'o bɛɛ kɛ ni fadenya ye
i bɛ to yɛrɛ mago sa de kɔnɔ laturu tɔgɔ de ko yɛrɛ mago sa laturu den kelen bi mɔgɔ ka jɛnatigɛ tiɲɛ k'i den bɛɛ ka jɛnatigɛ tiɲɛ den kelen pewu walahi laturu den kelen a b'i ka diɲɛ tiɲɛ pewu wa denw dɔ bɛ bɔ i la a b'a bɛɛ ka maaya ban n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna laturudala bɛɛ tulo bɛ n kan na n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna bi laturudala o laturuda bɛ yen fo mɔgɔ ka laturuda ye san 3 sɔrɔ mɔgɔ ye san 3 kɛ laturudala kulusi yala lagosi b'a bɛɛ la a bɛɛ o ye misali dɔ ye a bɛɛ mɔgɔ ye san 3 sɔrɔ laturudala kulusi yala lagosi b'a bɛɛ la mais fɛn min bɛ ka bila u la u m'o fana dɔn don o don o b'u bolo so kɔnɔ yen turabuden dɔ bɛ yen ko bayero de b'a bila laturudalaw la ka fanga dɔgɔya se ma k'i bɔ cɛya la pewu bayero de b'a kɛ laturu ye masiba de dɛ hali ja bɛ yɛlɛli min kɛ laturuden kan n'i dunna laturudala ka so kɔnɔ i b'i sigi f'a jateminɛ bigi b'ale bolo a bɛ ka turabu ci i ja lajɛ n'a sɔrɔ la tɛ ka ci ja kan n'a ye dimiso den sigi ja kan dɔrɔn c'est fini i taara k'i bɛ taa garisɛgɛ ɲini i ni bɔnɛ bɔra dɔ farali ka kɔ kan donc bayɔrɔ in de b'a kɛ mɔgɔ minnu bɛ sigi ka laturu da k'u ja bila u ka buguri kɔnɔ bayɔrɔ de b'a kɛ place dɔ bɛ ni bayɔrɔ sɔrɔ ka sɔrɔ i ja bɛ turabu kɔ o ye tilalen ye a bɛ bɔ cɛ la nin n'a ɲɔgɔnna caman ko caman bɛ yen laturu kɛmɛ ka min kɛ a dabaw la a caman n'i ye laturudala fɛn o fɛn kule la bi lahi a yɛrɛ bolo nɔ don laturudala kamanagan a bolo nɔ don laturu t'o fɛn n'i ye laturu dɔn n'i ye laturu kelen gindo dɔn den kelen diɲɛ b'i lakodɔn diɲɛ walahi laturu den kelen pewu n'i y'o gindo dɔn diɲɛ bɛɛ b'i lakodɔn mais ka t'o so 16 bɛɛ ye maa bolo e bɛ kamanagan na halisa o 16 bɛɛ tɔgɔ bɛ e kɔnɔ jamana dɔɔni tɔ kɛra dasago fɔ kuma ye laturu ye 16 ye mais i bɛ tila ka mɔgɔ dɔw ye fana u b'a fɔ ko laturu ye 40 ni kɔ a dɔw ko laturu ye 30 ni kɔ ye o ye dabalibanko ye bari olu fɛ ko ne ye kuma dɔ de fɔ ne nana ni kuma dɔ ye laturu kɔnɔ min ɲɔgɔnna kun t'a kɔnɔ olu hakili la ko ne ye miiri k'a fɔ de ne bɛ fɛn o fɛn ko ne b'a sɛbɛn tableau la bɛɛ b'a ye i yɛrɛ b'a dɔn tigitigi i tɛ nin dɔn u y'u miiri ka kuma fɔ mais ne ye video kɛ ne t'a fɔ ne t'i sɔsɔ fɔlɔ k'a fɔ k'i ka laturu kɛ 30 ye 40 tɛ dɛ mais 16 in kɔfɛ ni mɔgɔ min sera ka laturu den kelen ci ka jira min ci cogo forme tɛ 16 in kɔnɔ ne yɛrɛ tɛ laturu dabilen diɲɛ kɔnɔ wallahi ni min sera ka laturu den kelen tɔgɔ fɔ min tɔgɔ tɛ 16 in kɔnɔ n bɛ laturu haramu diɲɛ kɔnɔ hali tɛ laturu tɔgɔ fɔ n da la bilen ne den ɲinu fɛ yanni k'a fɔ 40 don 30 don kelen dɔrɔn ci ka jira na bani 16 in kɔfɛ kelen dɔrɔn ci a ka sɔrɔ o ci cogo tɛ 16 in kɔnɔ wala an bɛ da la ko dɔ b'a sanfɛ walima i ka dɔ tɔgɔ fɔ an ye an bɛ da la k'a b'a sanfɛ n'o tɛ 16 in don foyi tɛ se ka fara kan wa hali k'a kalan dɛ ne ma laturu kalan i ta ye ko yɛrɛ mako sa ni yɛrɛ ta tiɲɛ i b'i yɛrɛ don dingɛ kɔnɔ fo lahara ni ala cɛ tɛ se ka bɔ wa i da mɛn karamɔgɔ minnu na n'i bɛ taa ka t'i kɔ sɛmɛ olu la olu de bɛ tila k'i tɔ tindi ka taa bari u se u ka nasi ni sɛbɛn de u b'o de d'i ma sɛbɛn min bɛ e kunna o dilanna ni fɛn min ye e t'o dɔn e bɛ ka min minɛ ka bila o kan o dilan bɛ ni fɛn min ye e t'o dɔn e kɔni bɛ sɛbɛn dan k'a sɔgɔsɔgɔ i kunna ka portefeuille gɔfile sɛbɛn la a bɛna taa foyi ti ka dilan donc laturuko an tɛ se k'a fɔ ka se a dan na mais dɔɔnin dɔrɔn de fɔ a la ne tɛ mali laturuko tiɲɛna farafinna laturuko tiɲɛna farafinna laturuko tiɲɛna pewu welewele dalen don san kalo 12 ne ko farafinna de ne ma fɔ mali dɛ n ko farafinna ni mɔgɔ sɔrɔla farafinna ko i bɛ sɔn i ni ne ka sigi laturu kuma la a bɛ diya ne ye kojugu a bɛ diya n ye kosɛbɛ walahi ni mɔgɔ sɔrɔla farafinna kɔnɔ k'i bɛ sɔn an ka sigi laturu kuma la tabali kelen kan diɲɛ ma ka bɔ a kalama o bɛ diya ne ye o bɛ ne wasa wa fana
Jewana bois kalama fana. Kafako Latourou est fermier. Hein? Jema bois kalama. Anga sigi doro kapma. Kadam ne malaka farafina bedo. Farafina be. Ntisaka tuwabula douala bari. Nkara ko ka suru to yala nti ka olu do ala nete na bor la farafina be ne ma machi to ko men kulola la turkola ko min mi son ka jo ne kra fe ki ba fo ki la tur masaye ne mo cheme mo to ko men kulola mo o nyena bo mo ko konte anti kuma ka farafina de ko do nte bo mo ko konte Non, ça va? On me regarde maintenant. Ça va bien? Oui, ça va. Ouais. Donc, on en a. Alors, on va faire ne bɛ tɛmɛ o bolo yan nɔ a bɛ san 3 bɔ ne na kalandenya de la a fɛ yen kalandenya in kɔnɔna na vraiment n ye fɛn caman faamuya kalandenya in kɔnɔna na n ye fɛn caman faamuya kosɛbɛ kalanden tɔw bɛ na cogo min na ne yɛrɛ nana o cogo de la ka kalan kɛ ka faamuyali caman sɔrɔ a la ne bama ne bɛ yɔrɔ min na ko bi karamɔgɔ ka jarisiw dilen n ye fɛn caman faamuya a bɛ ka mɔgɔ caman ɲini donc o kɔfɛ fana n gɛrɛna a yɛrɛ la pour que n bɛ se k'a dɛmɛ kɔnɔna na cogo min na a n'a den mɔgɔ fila n'o ye Kasimu Kulubali ani Musa Kulubali voilà. Wala dingere bani kudonga awa dingere bani kudonga na da progale bani kudonga bani kudonga ga usinaga wini dale usige bo ga usinaga yani balu usige bo ga usinaga jawangala Kelagalu ga usinaga Kama kutala ye ga usinaga Latourou matado menunaga Boloni matado menunaga Bomuta pale menunaga Akimu babono menunaga Bakoni jagono menunaga Badomon muyaja gono Gausu kulubale menunaga
Partager. Avec vous gagner. Partager. Ainda, kalau kau bisa terus ainda. Ainda ni. Mereka balkon. Anak musuh nanti nubain tak. Bain lo. Yang form yang buat. Nggak dengan ini. Awak pun. Ini adalah. Saya marah utara ni. Tɔgɔ ye Hawa ne jamu ye Kulubali karamɔgɔ kɔrɔmuso de ye ne ye Gawusu Kulubali Gawusu Kulubali dugawu den don barika den don Gawusu n'a muso fila a n'a denw u ma maa si bɔ maa si la yan u bɛ bonya min kɛ musokɔrɔba in ye u y'o tile de ka balimamuso ye anw de ye cɛ balimamuso ye balimamuso mara man di balimakɛ ka du kɔnɔ nka u y'a mara jɛnatigɛ fɛn bɛɛ an ye min ɲini ko maa d'a ma a tɛ yen o foyi tɛ anw kɔni an b'an ja an n'an baw an b'an ja foyi ma to an ye foyi tɛ yen anw bɛ min kɛ nin du in kɔnɔ a tɛ yen Gawusu barika den don dugawu den don bonya tigi don karama tigi don a n'a furumuso a n'a denw n'i bɛ nin du in tɔgɔ ɲini fɔ ko barika du ani mɔgɔ bonya du yan de don karamɔgɔ du min don karamɔgɔ du lankolon tɛ dɛ k'a fɔ k'a to a la k'a kɛ k'a ye fana o de an bɛ dugawu kɛ ala ka sini kɛnɛya di ka labanko ɲuman di a n'a denw n'a musow an ta ni wali ta bɛɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen kunna diya ka si caman d'a bɛɛ. Cakɛyɔrɔ o b'i kɔ n ka ɲɛnamaya o bisi basalen don k'i k'a dɔn k'a fɔ ko kun bɛ kow la fɛɛrɛ ani dabali tigɛ karamɔgɔ Gawusu Kulubali ala b'i ka dɔɔni min karifa a la yiriko ni doloko ni laturuko la karamɔgɔkɛ wuli k'a lajɛ gɛlɛya minnu bɛ yen o bɛ se ka gɛn cogo min danga sigi o la joona i ka ɲɛnamaya o ka se ka sigi bɔlɔ kan. N nana karamɔgɔ Gawusu fɛ yan k'a sababu kɛ dɔɔni ɲinini de wallahi an mɛnna kala la an mɛnna ka bori ka yaala an ma dɔɔni tiɲɛ sɔrɔ fɔlɔ ne de tɔgɔ ye Abubakar Kone ka bɔ Sikaso mara la an ka cercle de tɔgɔ ye Kɔnɔnjɛba an ka dugu tɔgɔ de ye Dongarila wallahi n tora Dongarila ka karamɔgɔ Gawusu ko mɛn ka dɔ k'a fɔ ko dɔɔni tiɲɛ b'a bolo o de ye ne wuli ka na ko n bɛna dɔɔni ɲini surɔ wallahi an ye san joli kɛ ka bori an ma dɔɔni tiɲɛ sɔrɔ fɔlɔ an ye dɔɔni tiɲɛ de lakomɛ ale bolo an nana k'an bɛna dɔɔni tiɲɛ ɲini wallahi a bɛ se ka mɔgɔ fana kala ka dɔɔni d'i ma ni ala ka tiɲɛ jɛ ye. Gawusu Kulubali su sere su mun na o, yɛrɛ dɔrɔn tɛ ka mani kuli kan kelen tɛ mana.
Ibale no na ndu. Kana te kini langini family te langini. Kana te kini zulo nenda zulo na bile bro ga ro do je. Fati ha ga dire. Ka fori da mulo ba ba ma nya lo lo. Mudo te mame munje fa imaje. Ro ga ni mo ro le ba. Gazu dia ga le zu na le. Tena zo ja mo na le ki zo wala. Iklarayna. Ni ye client dɔ ye minnu ko u b'a seriya a foyi t'u la u tun bɛ gɛlɛya min kɔnɔ don min na a baara bɛ kɛ u bɛ n'u ka baara k'a fɛ yan nɔ a kɛra k'u to cogoya min na ani bi bi in na u bɛ cogoya min na olu caman de sɛbɛntiyalen bɛ yan nɔ ne yɛrɛ bolo kuma lasurunya k'a f'i ɲɛna an cakɛda mɔgɔw an baarakɛɲɔgɔnw kuma dɔ maa ni maa mana surunya ɲɔgɔn na cogoya dɔ la n'i k'i b'a seriya mɔgɔ b'a fɔ i bɛ fɛn fɛn fɔ siga bɛ don a kuma la mais n filɛ k'o de f'i ye baara kadiri kɔnɔna na client fɛn fɛn bɛ na n'u ye nimisi wasa sɔrɔ minnu ma nimisi u ye nimisi wasa sɔrɔ ka se camancɛ la minnu ma nimisi wasa yɛrɛ sɔrɔ a bɛɛ bɛ tɛmɛ ne de ka sira fɛ olu b'a bɛɛ kuma fɔ ne de ye. Latourou matado menunaga, Boloni matado menunaga, Bomuta pale menunaga, Aji mufa bono menunaga, Bakoni jagolo menunaga, Otoman kuya jagolo menunaga, Gazu kubale menunaga, Bon, Latourou dans ma se ka o kɛnɛ ani garisɛgɛ kɛnɛ u ma se k'olu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. I b'a ye maa caman bɛ taa sɛfan ta ka taa kɔnɔ tiɲɛna ko basi kɔnɔ ka kɔnɔ tiɲɛna. Sɛfan den kelen dɔrɔmɛ 20 e yɛrɛ de y'a saraka ka taa ci i b'a ci dɔrɔn a kɔnɔ bɛ tiɲɛ. Kelen filanan n'i y'a sɛfan saraka bɔ k'a sɔrɔ kɔnɔ avancelen don n'i taara sɛfan ci den bangi don problème bɛ bɔ yen o don. Ni problème ma den sɔrɔ a bɛ ba sɔrɔ dɔ bɛ to a la sika foyi t'a la dɔ bɛ to a la wa sɛfan saraka nana ni o ye k'a jira tɔrɔdalaw la k'a fɔ ko kɛnɛ datugulen bɛɛ ti dayɛlɛ kɛnɛ dɔw bɛ yen olu bɛ to yen f'u dayɛlɛ don ka se voilà donc o la buna adamaden ka kɛnɛ ani e ka garisɛgɛ kɛnɛ u ma se ka olu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na o kɛra problème dɔ ye marifamugu seju ka saraka n'u ye janfa alimami ye jigi la ko jigila janfa don n'a yɛrɛ siyɔrɔ la ko siyɔrɔla janfa a mana ye masaya la ko masayala janfa donc janfa alimami a kan ka ɲi min sisan n'u y'a ye yɔrɔ o marifamugu de kɛ k'a kunbɛn bon u bɛɛ dun mago bɛ dawula la u bɛɛ mago bɛ tɔgɔ la laturudala bɛɛ mago bɛ tɔgɔ la bɛɛ b'a fɛ tɔgɔ ka diɲɛ minɛ mais laturuden min bɛ tɔgɔ di u ma u tɛ fɛ k'o ye u bɛ taa marifamugu kɛ k'o sarada n'a nana dɔrɔn tasuma don a la Yusufu u b'a kɛ min kama ko Yusufu ye nabiyuma de kira de don Yusufu munna u b'a fɔ ko janfa don parce que Yusufu fadenw y'a janfa Yusufu fadenw y'a janfa u y'a bila kɔlɔn kɔnɔ donc n'u y'a bila kɔlɔn kɔnɔ ni sababu nana ka Yusufu bɔ kɔlɔn kɔnɔ ka taa feere k'a tɔnɔ ka da ɔ n ko Yusufu tilala ka na kɛ o jamana masakɛ ye tuguni o kumana mɔgɔ min tɔnɔna ni o de ye Yusufu ye o ka saraka o man ka kɛ tasuma ye bilen o sara tɛ tasuma ye bilen i bɛ nɛɛma cogo wɛrɛ de ɲini o la o bɛ se ka nɛɛma sɔrɔ cogo min na parce que o tun bɛ kɔlɔn de kɔnɔ o tun bɛ dekun dɔ de la e bɛna dekun wɛrɛ de fara ka tuguni n'o ye tasuma ye bon o la tasuma tɛ se ka kɛ o saraka ye
fɛn jumɛn kan ka k'o saraka ye égyptien fɛ yen n bɛ da suɲɛ k'o wɔɔrɔnin fɔ yusufu n'a nana n'u b'a saraka u bɛ dingɛni dɔ tigɛ kan o ye kɔrɔ ye n'u ye dingɛni mangani sen o ye kɔrɔ ye o marifa mugu kɛ dingɛ kɔnɔ n'u ye marifa mugu kɛ dingɛ kɔnɔ marifa mugu min bɛ kɛ dingɛ kɔnɔ o ye yusufu ye u bɛ na ni jisuma ye ka jisuma k'a kan i y'a fɔ o jisuma ka kan yɔrɔ ni ji ye marifa mugu ɲɛge ka ban hali ni tasuma d'a la a tɛ ci bilen bon anw bɛ siran futinɛ ɲɛ mais n'o y'a sɔrɔ futinɛ tɔ ye kalo 1 ye anw bɛ taa tasuma don a la k'a teliya k'a kɛ tile 3 ye o ye marifa mugu saraka ye o fana y'a kɔlɔlɔ dɔ ye an bɛ siran futinɛ ɲɛ n'an ye kojugu natɔ ye an bɛ siran n'an ye janfanba sigilen natɔ ye an bɛ siran mais i b'a sɔrɔ an n'an cɛ ka jan marifa mugu saraka in kosɔn a bɛ teliya parce que e ye dɔ de fara sitanɛ kan tasuma ye futinɛ de ye sisan e ye dɔ fara k'a tɔ teliya donc a b'i sɔrɔ i tɛ se ka taa k'a ma jɛ cogo si la i bɛ siran min ɲɛ a bɛ nin sɔrɔ o de la mɔgɔ caman b'a fɔ ko n ye saraka bɔ k'a bɔ k'a bɔ n bɛ siran min ɲɛ a kɛra dama tɛ dɛ e yɛrɛ de y'a sen teliya o la marifa mugu saraka k'a dɔnni kɛ ji la k'i ko n'a ye o bɛ wasa kɛ a tasuma la mɛnɛni nacogo 1 dɔrɔn de don turabu kɔnɔ ne k'a sɔrɔ janfa limami yusufu a bɛ nacogo 8 de kɛ mais 1 dɔrɔn de bɛ se ka marifa mugu f'i ye k'i ka tasuma don a la nacogo 1 pewu a tɔ si la a ti kɛ yiri minnu bɛ bila siraba kan ka farikolo ko jiri la ka taa bila siraba kan n'i ye adamaden bon cogo jateminɛ dɔɔnin na i tɛ sɔn k'i ko jiri la ka taa bila siraba kan sinon e yɛrɛ b'a dɔn ko i yɛrɛ bon kɔrɔti la i yɛrɛ b'a ye o yɔrɔnin bɛɛ k'a fɔ ko i yɛrɛ bon mɔgɔ bɛ se k'i to yan cogo di ka mɔgɔ bon faransi k'a sɔrɔ an ma gɛrɛ ɲɔgɔn na e bɛ to yan ka mɔgɔ bon ameriki cogo di yiri de b'a kɛ o la mɔgɔ minnu t'u farikolo ko jiri la i b'i bolo don ji la furaji la i b'a ta k'i fari tigɛ k'i farikolo bɛɛ tereke ka tila k'a don furaji la o furaɲaga o ta ka t'o bila siraba kan bolimafɛnw min yɛlɛ kan k'o foreke sirabakan kasara mɔgɔ caman n'i tora sirabakan kasara la yiri gɛtɔrɔnna bila sababu la i yɛrɛ bon quoi i bɛ taa bila siraba kan bolimafɛn min yɛlɛ kan ka foreke i tɛ taa ka sirabakan kasara jɛ cogo si la fo n'i ye ko wɛrɛ kɛ n'i y'a dɔn sisan k'i kojugu kɛ fo n'i ye ko wɛrɛ kɛ mɔgɔ min bɛ turabu dɔn kosɛbɛ ka se k'i bɔ bolo la n'o tɛ walahi sirabakan kasara don i tɛ taa ka ma kɛ hali ni mɔbili bɛ t'i ka so ɲɔni k'a ben i ka i dalen i ka sunɔgɔ i ka so kɔnɔ a kɛ di bon nin caman fana bɛ anw fɛ yan i bɛ furaɲaga bilabilalen fan bɛɛ fɛ fɛn dɔ de bɛ anw yɛrɛ fɛ yan min ma si dɔn turabu ko in de la turabu de ma si dɔn a ma dɔn turabu ma dɔn hali dɔɔni bari siran bɛ kɛ fɛn mun ye turabu la o de bɛ kɛ anw fɛ yan siran bɛ kɛ mun ye k'a fɔ ko olu man ka kɛ fiyewu o de y'anw ka nafolo ɲini cogo ye turabu la an bɛ kule la su ni tile mais an bɛ k'an yɛrɛ baara de bon nin damada de bɛ yan nin ye misali 2 dɔrɔn ye ne ko n bɛ don turabu misali caman kɔnɔ i b'a ye mɔgɔ dɔw bɛ yen olu sigilen u kule b'o ka so kɔnɔ u yɛrɛ b'a ye k'a fɔ ko olu yɛrɛ de y'u yɛrɛ fa walahi. tɔgɔ ye Abdulayi Kuma ka bɔ Côte d'Ivoire fa ɲuman fɛ n'o ye Grand Law ye Grand Law kɛrɛfɛ Tabu ne bɛ bɔ yen ne ye karamɔgɔ Gawusu Kulubali tɔgɔ mɛn Mali kɔnɔ yan a dɔn ko Latourou dɔnni sɛbɛ b'a bolo a dɔnni tiɲɛ b'a bolo o de ye ne wuli ka na kalanden an minɛ karamɔgɔ Gawusu Kulubali fɛ Mali kɔnɔ yan walasa an fana k'a ka dalu sɛbɛ fana sɔrɔ Mali kɔnɔ yan. kalo in y'a san 1 kalo de a san 1 de bɛna dafa vraiment a kɔnɔ jɛlen don baara ɲɛma fana b'a di mɔgɔw ma o cogo kelen na an tɛ se ka sara sɔrɔ an bɛ dɔɔnin de fɔ karamɔgɔ Gawusu ka ko la n'o tɛ an tɛ se ka a fɔ ka s'a dan na dɔɔnin baara ɲɛma a b'a di mɔgɔw ma o cogo kelen na a b'a di ma ɲɛma n'i y'a kɛ o kɛcogo kelen na i b'a ye o bɛ fana inshallah. Bokari Konate ka bɔ Kucala mara dugu dɔ bɛ Kucala a bɛ wele ko Kɔ ne ye Bokari Konate ne bɔ Kɔ bon n ye karamɔgɔ Gawusu Kulubali kibaruya mɛn k'a ye a bɛ ka kuma la k'a ye a ka Latourou ani Mali Latourou sira ani Mali Latourou tɔw sira cɛ ka jan ɲɔgɔn na quoi n y'a ye
tiɲɛ la ta in y'a yɛrɛ yɛrɛ a bɛ turabu dɔ yɛrɛ n nana n bɛna a fɛ yen ka na kalandenya na n bɛna u b'a fɛ ka walada min a bolo pour que n yɛrɛ bɛ se ka k'a ɲɔgɔn ye awɔ pour que k'a ka dɔnniw sɔrɔ ka a ka daliluw sɔrɔ quoi n'Ala sɔnna a ma. Gawusu Kulubali ye jɔn ye Miɲanka Bala den don Maramu Tarawele den Bagoni Tangara cɛ Batoma Dumbuya cɛ Fama fa ni Kasimu fa ni Aya fa n'an k'an b'a fɔ dan tɛ Gawusu la quoi dɔnni yɛrɛ kɔfɛ Gawusu ye fɔnesere ye dɔnni kɔfɛ Gawusu ye laadiri ye dɔnni kɔfɛ Gawusu bɛ hinɛ mun ye Gawusu jan dɛ Gawusu baden k'a daminɛ a sinjiw la f'a badenw na maa si tɛ yen k'i b'a fɔ k'i ɲɔgɔnna Gawusu tile kelen ko Gawusu fɛn sɔrɔ k'a kumanaya a somɔgɔw ma o mɔgɔ tɛ bon Latourou ko la Dankɔrɔba nanen ko Latourou saraka dɔ bɛ dun saraka dɔ tɛ dun saraka dɔ bɛ yen n'i den n'i y'a bila tunga fɛ n'o ye saraka ye n'a taara a tɛ segin Gawusu nanen y'u bɛɛ fo k'o walawala k'o kun k'u ci k'o bila baji la o kɔfɛ a nana fɔ kokura ko Latourou saraka dɔ bɛ yen n'i y'a ko an karamɔgɔ ka taa fili ɲama sununkun kan k'o bɔ a la ou bien ka taa fili siraba kan an karamɔgɔ a da sera kelen ma fɛnɛ a ko n'i y'o fili siraba kan mobili y'o bɔra cogo min na mobili bɛ e fana hadamaden bɔra cogo kelen la i t'o sa yɛlɛmɛ n'i ma siraba kasara sɔrɔ Latourou dara la ko woyi ko cɛ in nana n'a fɔ donc mun bɛ sisan a sera ka wɛrɛ bila cɛw ma cɛw ye cɛ bolo bɛ Latourou kɔnɔ ale Gawusu Kulubali cɛw cɛ bolo bɛ Latourou la muso bolo bɛ Latourou la télévision sarala maa sɔrɔla min b'a fɔ n bɛ télé ni radio sara contre Gawusu Kulubali karamɔgɔ maa ma ye. Mɔriya ye ne furu k'a sɔrɔ a bɛ mɔriya la ne ti baara foyi don a la ni mɔriya tɛ ne ma ye baara wɛrɛ la ni mɔriya tɛ ni mɔgɔ b'a ka mɔriya fɔ ne de kan ka fɔ ne cɛ de don a bɛ si a ɲɛna wuruti la a ka baara ye mɔriya de ye kabiri kunu fo bi a b'o mɔriya kelen de la den ninnu wolol'o kɔnɔ ka mɔɔw kɔnɔ fo bi a b'o mɔriya kelen de la. Gawusu Kulubali ka bɔ Kucala ne teri wula ni tu tu jela prokero no bamanga me kele prokero de Musa fa gani wula Kasimu fa ni wula karo kele ni wula la lolo Gawusu Lomani na le na lida ini na fa kana wuli de la ini na ko Gawusu kimi ga kuma ma min ne mangi jeli ma duma le o ko fa dunya e bare kuma ta mo fa ni jeli ma duma dila Gawusu Kulubali do ba Lomani na lida ini na fa kana wuli de la ini Gawusu ni wula kimi ga ko fa din bi do na ro kiro ni na ko tan duma de ga sababu ga wo wala mu do be ko ya tange Gawusu Kulubali ni fa me majala ali do je ga bla ko ko di fa sango ko man mu di mu do ba jile matla Kucala kaya nanga madini surabaro Kucala kaya frundo dabala kala madunu ngama dabala be Kaba sangorola Dalu tiki ni jo Loni tiki ni wala Ala toba tiki ni wala Gawusu Kulubali kenya ngwa se ta su bukan tanyali Loni tiki mo jangu Latourou kaya Massa geri ni surabaro kara kala muso fɔlɔ fɛnɛ bɛ yen bon tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne bɛ ne furu la Gawusu ma don min na
kɔngɔ ma ne minɛ minɔgɔ ma ne minɛ diɲɛ natigɛ fosi ka sɔrɔ ne yɛrɛ ka furu bɛ kɛ waati min na mɔgɔ dɔw ko ko ne furula cɛ ma ko kɔngɔ bɛ ne faga nka ala barikala o ma kɛ n ba nana a bɛ n furakɛ ni n ko fɛn fɛn a b'a kɛ tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ ɲɛnama don ma de ko foyi ye furu in na ne ye san 1 kɛ bana na wari min donna a la c'est trop en plus fɛnɛ n ko a ma n ko karisa n ko ne tɛ taa dɔkitɛriso la tuguni dɛ parce que n ko ne yɛrɛ sɛgɛnna taga n ka segin na n ko ne tɛ ka nɔgɔya ne ye 1 an de kɛ ne paralyselen don a ko ne ma ko ok ko problème t'a la ko bana in k'a bɛ ban nin kalo in kɔnɔ a ye fura di ne ma n bɛ taa golden life la dɔkitɛri minnu ye furakɛ o bɛɛ bɛ yen dɔn ni nkalon bɛ se k'a tɛ moyen Gawusu yɛrɛ de ye ne sen furakɛ kalo 1 alors que ne ye san 1 de kɛ ne paralyselen don tiɲɛ yɛrɛ la ne m'a défaut foyi ye cɛ in na ne kɔni bɛ dugawu kɛ dɔrɔn ala ka den barikamaw bɔ an na ala ka an ka furu ala ka kɛ furu si ma ye a ba bɛ yan nɔ ala k'a ba mɛn an kɔrɔ a n'a balimaw ala ka sigiɲɔgɔnya bɛɛ ni bɛn don ani bɛɛ cɛ san 16 bi n y'a dɔn nin ko in kɔnɔna la k'a sɔrɔ a ma bange bi k'a sɔrɔ a ma peut-être a ma boloda bi k'a fɔ k'a bɛ sigi moriya kama ou bien a bɛ sigi laturu baara in kama bi ne y'a dɔn k'a sɛmɛntiya ala ɲɛkɔrɔ k'a fɔ dɔnni dɔ bɛ nin cɛ in na parce que o tɛmɛ min na ne yɛrɛ b'o seereya i bɛ taa laturu ko o bunakun kan laturuso min bɛ yen n'an bɛɛ lajɛlen ko ma k'a fɔ ko alibayaro ni ka taa se masa solomani ma o laturu so 16 masalaw tala a bɛ k'o gundo ni k'o de kalifa Gawusu la Gawusu b'o de dɔn Mali jamana kɔnɔ an bɛ don min ko bi dɔɔninkɛla min bɛ se ka maa sigi kabiri bange don fo ka n'a bila i taara i sigi a kɔrɔ don min i ka ɲɛnamaya kunkun a n'a ɲɛɲɛ k'a bɛɛ lajɛlen ni k'a tɛntɛn k'i ka fitinɛ ni k'a yelen minɛ bolokɔni a bɛ siyɛn Gawusu Kulubali la. Laturuden ninnu bɛɛ kelen ye n'i y'a jateminɛ minnu filɛ camancɛ la a bɛɛ kelen ye a bɛ seju janfa alimami de naani min filɛ nin ye janfa alimami don a bɛɛ y'a ye naani min fana filɛ janfa alimami don mais sababu jumɛn na a cayara ka kɔrɔ n bɛ deli ka kuma dɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna janfa alimami sarakako la sisan de n bɛna walawala ka bɔ ɲɔgɔn ne ko n ko conséquence bi sarakacogo la ni o ye ka tasuma don marifanko la tasuma bɛ donni ma marifanko la janfa alimami saraka la ka kɔlɔlɔ se adamaden ma ka se ka mɔgɔ kɛ maa jolimago ye k'i kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ de tɛ layidu ta ye k'a b'a dafa i ye tasuma don ale marifanko la siɲɛ 1 i ka dolo datugura ale de kɛmɛ ka maa caman ka dolo datugu diɲɛ kɔnɔ bi parce que laturu dawulaso de don Yusufu de don laturu dawulaso don donc n'i ye tasuma kɛ k'ale saraka dɔrɔn i y'i ka futinɛ datugu i y'i ka ɲɛnamaya nɛɛma sɔrɔ siraw sababu ɲuman minnu kan ka na i ma mɔgɔ bɛ mɔgɔ kanu de ka fɛn dɔ ka tigi ye sababu ɲuman fɛn fɛn kan ka don mɔgɔ kɔnɔ i y'a bɛɛ datugu i y'a bɛɛ tiɲɛ i bɛ tila ka wuli ka boli daminɛ tuguni k'i b'a ɲɛɲini a ɲɛ tɛ sɔrɔ bari laturu daw da laturuden wɛrɛw de bɛ na n'e ka siri kuma ye se bɛ tɛmɛ n'a ye laturuden minnu bɛ na n'e ka siri kuma ye laturudala bɛ olu de jiri f'i ye k'i ka t'i ko olu la i bɛ t'i ko olu la a tɛ foyi ɲɛ min y'i siri o de ye janfa alimami ye o b'a sɔrɔ i hakili t'o la bilen a filɛ munna janfa alimami cayara n'i y'a jateminɛ ni tontigi gariya ye tontigi gariya ani badara n'i y'olu wolo o bɛ janfa alimami de d'i ma a tɛ se ka laturuden foyi di ni janfa alimami tɛ bon masa Sulemani ani Longara n'i y'olu fana wolo a tɛ se ka laturuden foyi d'i ma ni janfa alimami tɛ o kɔfɛ Adama ani Sumana n'i y'olu wolo a tɛ se ka laturuden foyi d'i ma ni janfa alimami tɛ janfa alimami ani Sige Musa o fana bɛ o cogo la a tɛ se ka foyi d'i ma ni janfa alimami tɛ bon misali la n'i y'a jateminɛ ni nin kɛra laturu dalen ye ni tontigi gariya nana sigi nin na Badara nana sigi garisigɛ la olu bɛ laturuden wolo o janfa alimami ye o janfa alimami bɛna sira de kan bon ni o janfa alimami nana sira kan bi sini i ye laturu da a kɛra janfa alimami nana sira kan i y'a sɔrɔ fana tontigi ani Badara de y'a bila mais i b'a jateminɛ kunun ta o y'a sɔrɔ tontigi de bɛ nin na Badara bɛ garisigɛ la mais bi ta Badara de bɛ nin na tontigi bɛ garisigɛ la o bɛɛ la a bɛ janfa alimami kelen de bila sira kan dɛ mais kumakanw bɛ falen nafoloso den bɛ nin na waati min na ka Badara bila garisigɛ la olu bɛ janfa alimami min jigin sira kan o janfa alimami o ye mɔgɔ natɔla ye kɔlɔlɔ bɛ mɔgɔ min nɔfɛ ka na mais n'i y'a da dɔn wɛrɛ ni Badara nana nin na dun tontigi nana Badara ka so kɔnɔ n'o ye garisigɛ ye o ye mɔgɔ min na o tigi bɛna kɔlɔlɔ de di e yɛrɛ sigilen ma kuma bɛ changer o yɔrɔ de la toujours a bɛɛ ye mɔgɔ natɔ ye dɛ tontigi bɛ ɲina Badara bɛ garisigɛ la
olu ka seju mɔgɔ dɔ bɛ na mais kɔlɔlɔ b'a nɔfɛ gɛrɛ dɔ de bɛ ale yɛrɛ de nɔfɛ a bɛna fura ɲini o la mais ni o y'a sɔrɔ patara de bɛ nin na tontigi bɛ garisigɛ la mɔgɔ min na to gɛrɛ t'ale nɔfɛ dɛ ale bɛna gɛrɛ de yɛlɛ e sigilen kan bon mɔgɔ caman tɔrɔnpera laturu la o yɔrɔ in na o de la an b'a fɔ n ko janfa limami yelen tɛ janfa limami ye ten f'i k'a ɲɛɲini laturuden minnu y'a bila bon ninnu ye janfa alimami sigiyɔrɔma naani ye i ka da la k'a fɔ ni janfa alimami kelen o kelen filɛ n'a nana laturu kɔnɔ i b'a saraka dun hali n'o y'a sɔrɔ a nana i ka laturu juguyaso la a saraka bɛ dun voilà ale saraka bɛ dun parce que anw fɛ yan laturu juguyaso ani dimiso den o de kɛra siranɲɛfɛn ye anw bolo yan ni laturuden nana dimi na an t'o fɛ ni min nana juguya la an t'o fɛ bon kuma dɔ la mɔgɔ yɛrɛ bɛ na kɛ i yɛrɛ jugu ye an ma se ka o jateminɛ mɔgɔ bɛ k'i yɛrɛ jugu ye bon n'i kɛra i yɛrɛ jugu ye laturu b'i jira a b'i jugu to n'i yɛrɛ kɛra i jugu ye a b'i yɛrɛ jira juguyaso kɔnɔ o cogo kelen de la bon n'i kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min mana juguya ye dɔrɔn a bɛ saraka i yɛrɛ kama siga foyi t'a la bon ni janfa limami ninnu saraka bɛ dun hali n'o y'a sɔrɔ a nana juguya la laturu k'a f'i ye ko fasotigi ni juguya janfa limami k'a sigi faso la ka n'a sigi juguya la yala o ye faso ni juguya ye mais o faso ni juguya mɔgɔ caman b'a miiri k'a fɔ ko e yɛrɛ faso kɔnɔ mɔgɔ de bɛ k'i dabali o ye maa caman ka miiri ye ni janfa limami kɔni y'a fɔ dɔrɔn ko faso ni juguya dɔrɔn u b'a miiri ko faso kɔnɔ mɔgɔ bɛ k'i dabali mais dabali tɛ ala deli dabali tɛ faso kɔnɔ mɔgɔ ka ala deli dabali tɛ faso kɔnɔ mɔgɔ natɔla don i fa kelen don i ba kelen don ni olu mana fɛn ɲini fɛ u bɛ taa ɲini jɔnni fɛ u bɛna ɲini de fɛ n'u kamana ganna donc laturu bɛ kɛ ka e yɛrɛ faso kɔnɔ mɔgɔ dɔ kamana gannen de natɔ ko fɔ a kamana gannen don a bɛ ka nin ma mais a bɛna kuma min f'i ye tiɲɛ tɛ a bɛna nafolo ɲini ni kan min ye a n'a bɛna taa nafolo don da min fɛ kelen tɛ o la janfa limami b'a fɔ ko fasotigi ni juguya fasotigi b'i kɛ ka na mais kuma min b'a da kɔnɔ tiɲɛ tɛ o de la laturu b'a jira juguya la mais anw y'o bɛɛ kɛ dabali juguya ye ni o nana dɔrɔn an bɛ saraka jugu kɛ o saraka ko faso kɔnɔ mɔgɔ k'i dabali faso kɔnɔ mɔgɔ kun tɛ k'i dabali sisan de e yɛrɛ de ye dabali don faso kɔnɔ sisan parce que i bɛna juguya saraka bon ni janfa limami ninnu bɛɛ saraka bɛ dun o de cogo la a nana juguya la cogo cogo n'i y'a jugu saraka bɔ ka bɔ n'a ye ni m'i den dɔ saraka i b'i yɛrɛ saraka walima i b'i muso saraka walima i b'i sinji dɔ saraka ninnu sarakali bɛɛ ye ni janfa limami sigiyɔrɔma naani a kelen o kelen saraka jugu bɔ ni i yɛrɛ tɛ i den don walima i muso don walima i sinji dɔ don sinon i tɛ se ka maa si saraka nin laturulen ninnu na n'a kɛra i kɔnɔ k'i bɛna mɔgɔ dɔ de saraka nin seju na cogo si i tɛ maa si saraka i yɛrɛ seju ni musa ka seju bilalen a nana kuma juguya kan cogo cogo i tɛ ka maa si saraka i yɛrɛ don walima i den sumana ni adama ka seju bilalen a nana juguya kuma fɔ cogo cogo i tɛ ka maa wɛrɛ saraka i bɛ k'i yɛrɛ saraka walima i den walima i sinji dɔ masa sulemani ni lomara ka seju bɛɛ ten a kumana ka kuma gɛlɛya cogo cogo n'i ye saraka jugu bɔ i yɛrɛ don walima i den don walima i sinji dɔ don sontigi ni padara fana ka seju bɛ o cogo la bon o seju naani filɛ nin ye n'an bɔra yen seju naani wɛrɛ filɛ o seju naani laturuden jumɛn kɛ ma ka o jigin kalala ani mamusi n'i y'olu wolo olu fana bɛ seju de d'i ma olu fana tɛ se ka laturuden foyi wolo fana kɛra seju ye janfa limami o kɔfɛ nunkɔrɔ ani lawusinɛ n'i y'olu wolo olu fana tɛ se ka laturuden foyi d'i ma fana kɛra janfa alimami ye ɛnsan ani maliju n'i y'olu wolo olu tɛ se ka laturu wɛrɛ d'i ma ni seju kelen tɛ bayɔrɔ ni taliki n'i y'olu wolo olu fana bɛ seju de d'i ma a tɛ se ka laturuden wɛrɛ di bon nin seju naani seju kɛra seegin ye laturu kɔnɔ bon a kɛra seegin sisan laturukalala kan k'a ɲini k'a dɔn nin seegin in bɛɛ la ale kan ka saraka jumɛn dun nin seegin in bɛɛ la ale n'a muso n'a denw kan ka jɛ ka saraka jumɛn dun ale kelen kan ka jumɛn dun ale muso n'a denw kan ka jumɛn dun n'ale yɛrɛ bolo ti don o la fiyewu walima a kan ka bɔ ni saraka jumɛn ye ka taa di mɔgɔ dimitɔ ma kɛnɛ ma walima a kan ka saraka jumɛn di filaninw ma ni saraka ninnu na a kan ka saraka jumɛn di a balimamuso ma balimamuso sɔn b'a la seju bɛ na ni balimamuso sɔnni ye n'i y'a sɔn dɔrɔn tile 5 kɔnɔko don a ko bɛ kɛ i kan k'a ye k'a dɔn seju sigiyɔrɔma 8 na k'a bɛɛ walawala ka bɔ ɲɔgɔn na a saraka bɛɛ kɛcogo a n'a duncogo a n'a taacogo i ka se k'o bɛɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na wa ni seju naani min filɛ nin ye
hali ni ninnu ko nafolo ni siyɔrɔ y'a dɔn laturudala bolo ni laturu ko nafolo ni siyɔrɔ ka di laturudala ye kosɛbɛ o yɔrɔnin bɛɛ a bɛ saraka ta k'a da nafoloso la ka n'a da siyɔrɔ la a b'a saraka k'a ta ka don a tɛ t'o saraka di maa si ma nafolo ni siyɔrɔ bari olu fɛ ko n'i y'o saraka bɔ ka di maa wɛrɛ ma ko i y'i ka nafolo de bɔ ka taa di mɔgɔw ma or que nafolo in tɛ ta ye laturu bɛ kɛ ka nafolo fɔ ko nafolo ni siyɔrɔ laturu de ka nafolo ni siyɔrɔ de e ta tɛ saraka de b'a kɛ ta ye saraka bɔcogo de b'a to nafolo in bɛ kɛ e ta ye saraka bɔcogo de b'a to nafolo in i tɛgɛ ti da kan nin janfa alimami kelen o kelen u ko nafolo ni siyɔrɔ ko nafolo ni kolaban o ko siyɔrɔ ni masaya o kolaban ni masaya o nafolo ni sira ni siyɔrɔ ni kolaban a mana ja cogo cogo n'i ye ninnu kelen o kelen saraka dun o ye ni bɔnɛ kelen ɲɔgɔn na bɔnɛ min don n'a y'i sɔrɔ ka bila dibi la i b'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ ye jugu ye bari kan ko nasi la hali ni kuranahaya bɛɛ sɛbɛnna ka di ma i b'i kɔ a la k'i ko diɲɛ jiri bɛɛ la a t'i bila fiyewu fo mɔgɔ ka sɔrɔ mɔgɔ min bɛ turabu dɔn kosɛbɛ o tigi k'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ janfa alimami yɛrɛ de ka siri bolo bon o tɛ se ka dɔn ni dolo ɲɛdɔn tɛ wala o de kama laturu kalan kɔfɛ n ye san caman kɛ ka dolo fana ɲɛɲini n ma kɛ dɔwɛrɛ kama nin n'a ɲɔgɔnna don mɔgɔ mɔgɔ n'i ma dolo k'a la i tɛ se ka adamaden bɔ bolo la i ta bɛ kɛ taamasiyɛn kɔni i bɛ saraka fɔ mɔgɔ ye o y'i da sago ye mɛ ka mɔgɔ bɔ bolo la walayi tɛ se n'i ma dolo k'a la i tɛ se ka masi bɔ bolo la wala laturudala si kana yɛrɛ nɛgɛ o la k'a fɔ k'i ma dolo kalan k'i bɛ se ka maa kelen bɔ ko dɔ la ka mɔgɔ bɔ gɛlɛya la ka mɔgɔ sama bɔ fantanya la ka sama bɔ kungojugu la ka mɔgɔ bɔ bana jugu la i tɛ se k'a si kelen kɛ f'i ka dolo kalan bari dolo de b'a jira la k'a fɔ a tigi ka gɛlɛya jumɛn bɛ nin fɛn kelen de la dolo de b'a jira la k'a fɔ ko bana in sababu ye nin fɛn kelen de ye dolo de b'a jira i la k'a fɔ ko kɔlɔlɔ min b'i kan a sababu ye nin fɛn kelen de ye min y'a sababu ye fo se ka k'o ma ne ta tɛ nɔgɔya koyi parce que laturu jiri ye kufurufɔli de ye ni mangosi kumana mangosi jiri ye koronifin ye donc ni mangosi kumana banabaatɔ kan koronifin de bɛ taa ɲini ka na d'a ma a b'a ko n'a y'a nɔgɔya o don n'a ma nɔgɔya a banna parce que laturuden min y'a fɔ o ka jiri ye koronifin ye laturudala dan bɛɛ filɛ ni janfa alimami y'a kuma fɔ zɛnjɛ de y'o jiri ye o de bɔ ka na d'i ma i b'i kɔ a la n'a y'i ka bana nɔgɔya walima i ka fantanya ba o don n'a m'i ka fantanya ba o y'i kungo ye laturu n'a dabaw cɛ de bɛ ten kiliyanw ni laturudalaw bɛɛ cɛ bɛ nin cogo de la bon fɛn min nana n'a ye nin yɔrɔ in fili de don nin yɔrɔ in fili don a filɛ bayɔrɔ tanki olu bɛ janfa alimami jigin n'a nana nafolo la kana saraka ka saraka dun a saraka wɔɔrɔ bɛ ka bɔ n'a ye kana miiri ko nafolo don dɛ n'i y'a dun ko nafolo don o ye e ka nafolo ko kɔni banna o nafolo in tɛ bilen dɛ e yɛrɛ de ti nafolo mara tuguni o ye bayɔrɔ ani taliki olu bɛ janfa alimami jigin o kɔfɛ n'i ye ɛnsan ani mali ju ka janfa alimami jateminɛ n'i y'a saraka ka dun hali n'a ko nafolo ni siyɔrɔ n'i y'a saraka ka dun i ye masiba de sɔrɔ maa t'a jigi da e ka diɲɛ kɔnɔ tuguni parce que e yɛrɛ tɛna se k'i yɛrɛ jigi fɔ a kuma tɛ maa wɛrɛ ka jigi da e kan o ye mali ju ani ɛnsan ta ye n'o mɔgɔ ni law sinɛ olu ka janfa alimami n'i y'a saraka dun i bɛ faso bila i tɛ sa faso kɔnɔ o b'o se mɔgɔ ma n'u kɔrɔ ani law sinɛ olu bɛ janfa alimami jigin hali n'a nana nafoloso la k'a fɔ ko nafolo ni siyɔrɔ n'i na taara nafolo fɛ k'a saraka k'a dun e t'i sa i faso kɔnɔ gɛlɛya bɛ taa n'i ye f'i bɛ taa sa walidugu la o ye siyɔrɔso de ye ani juguyaso de ye olu bɛ janfa alimami jigin o gɛlɛya bɛ taa n'i ye i tɛna faso la tuguni bon karalaw ani mangosi olu bɛ janfa alimami jigin n'i fara tɛ ale saraka dun na ale de bɛ sirabagan kasara se mɔgɔ ma karalaw ni mangosi n'i y'a saraka dun i b'i tana kɛ gɛtɔn ye o tɛ se ka kɛ i b'i tana kɛ sirabaw ye sirakansoden ani bɔgɔsoden u bɛ janfa alimami jigin n'i y'a saraka kɔni dun i b'i tana kɛ sirabakana ye ale de b'a to mɔgɔ bɛ sirabagan kasara sɔrɔ i ni bɛ to a la yɔrɔnin kelen a saraka dunni de b'a kɛ n'i porokotora a sirabagan kasara la o b'a sɔrɔ n'i ka denbaya jɛra k'a dun n'o tɛ n'i kelen y'a dun i b'a sirabagan kasara sɔrɔ dɔrɔn i bɛ sa a yɔrɔnin bɛɛ bon o la o fana misali dɔ filɛ n'i ye laturu la ni kalalaw nana ka na da nin na mangosi nana da garisɛgɛ la olu bɛ seju min jigin sira kan o seju bɛ kuma min fɔ ani mangosi nana nin na kalalaw nana garisɛgɛ la
o bɛɛ ye o seju kelen de sera ka o tɛ kuma kelen fɔ kuma bɛ yɛlɛma laturudala bolo o yɔrɔ la n'i y'a ye i bɛ saraka bɔ i bɛ taa laturudala fɛ yen a bɛ saraka f'i ye k'a daminɛ misi la ka n'a bila fo duguma i b'a bɛɛ bɔ a tun bɛ nafolo de kuma f'i ye k'i bɛna nafolo de sɔrɔ k'i bɛna masaya sɔrɔ hali a ti mɛn saraka minnu fɔra i ye ko olu b'i ni nafolo in cɛ i ye saraka in bɛɛ bɔ k'a ban i ma nafolo in sɔrɔ fiyewu i ye jiri in bɛɛ ko k'a ban i ma sɔrɔ k'i ka da la k'a fɔ k'i ye wali saraka de bɔ i ye kungo min saraka bɔ e kungo kun tɛ fiyewu maa wɛrɛ kungo kun don bɔn laturudala min dun bi hali a yɛrɛ laturudala min bi laturudala min bi a yɛrɛ kungo dɔn ka bɔ kiliyan kungo la o tɛ bɛrɛ bilen n'i ye laturudala dɔn mɔgɔ 100 o 100 farafinna kɔnɔ min b'a kungo dɔn ka bɔ kiliyan ta la a tɛ tɛmɛ maa kelen kan mɔgɔ 100 na walahi laturudala t'u kungo dɔn ka bɔ kiliyan ta la bilen a tɔ kɛra danaya min bɛ n kan walasa o kana wuli ka bɔ n kan laturudala tɔ kɛ m'o ye dɛ sinon tɔ foyi tɛ laturudala yɛrɛ la bilen laturudala bɛɛ kamana gannen don u t'a dɔn k'u bɔ a la cogo min na parce que mɔgɔ y'i dɔn ni fɛn min ye gɛlɛya min b'i kan i yɛrɛ b'a dɔn k'o fɛn de don n'i dun bɔra la mɔgɔ b'a fɔ k'i dɛsɛra i bɛ ala minɛ ka to a kɔnɔ laturudalaw bolo minɛnen de don laturu kɔnɔ u tɛ se ka bɔ a la n'o tɛ n'i ye se kɛ u ye bi u bɛ laturu haram pewu laturu kɛ bɛ ka masiba min da laturudalaw kan a yɛrɛ bɛ tile kan laturudala yɛrɛ bɛ tile kan saraka bɔ don k'i bɔra bɔ diɲɛ ma don o don a bɛ k'i ko jiri kura dɔ la don k'i bɔra bɔ don o don siyɛn b'a bolo k'o jiran k'o dun siyɛn dɔ b'a bolo ka bɔ n'o ye ka t'o saraka kɛ walima a dabilennen don woro fɛ laturudala bɛɛ a bɛɛ b'o cogo de la mɛ gɛlɛya b'i ni k'u ka adamadenya ban hali woroden kelen min b'a san dɔrɔmɛ 10 k'a saraka e ka laturu da janfa ma min kana fɔ ko nafolo ni masaya a bɛ nafolo la a bɛ masaya la o ka di kosɛbɛ ka taa woro jɛman den kelen san dɔrɔmɛ 10 ka n'a da kan ka n'a da masaya la k'a ta k'a ɲimi dɔrɔmɛ 10 woro n'a bɛnna ni nin janfa alimami kelen o kelen a dɔrɔmɛ 10 woro b'i ka diɲɛlatigɛ tiɲɛ a b'i ka diɲɛ kabini b'a woro bila i da kɔnɔ k'a ɲimi se fini walahi mako sara i bɛ don diɲɛlatigɛ koko la a bɛɛ bɛ kɛ janfa i bolo maa ti lɛri ta ye dugukolo kan ko b'a dafa a ti kɛ wa a y'a sɔrɔ i ka ko bolo dalen don a bɛɛ bɛ tiɲɛ a y'a sɔrɔ ko bolo dalen don a bɛɛ bɛ tiɲɛ wari min b'i bolo i b'a dun k'a ban de fɛn ti fara kan f'i pɔsi ka langolonya pewu ale saraka dunni b'o kɛ janfa ɲuman min nafolo ni masaya ni o y'a sɔrɔ la min bɛ nafoloso la k'ale dɔ ni mamusi y'a jigin walima ale de ye masaya so ta jigin n'o de lawusina ni olu ye nafoloso ta jigin walima olu de ye masaya so ta jigin insan ani maliju ni olu de ye nafoloso ta jigin walima u ye masaya so ta jigin bayɔrɔni taliki ni olu de ye nafoloso ta jigin walima u ye masaya so ta jigin o saraka kelen kelen o nafolo ni masaya n'i y'o saraka dun c'est fini a kɛra sɛ ye o a kɛra woro ye o a kɛra saga ye o a kɛra ba ye o n'i y'a dun i mako sara i k'i dɔrɔmɛ kɛ 2 ye tuguni donc kɔlɔlɔ min bɛ laturuko la a yɔrɔ filɛ nin ye bon yiri dɔw bɛ nin janfa imami ninnu fana na i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na u bɛ zɛrɛn jɛgɛ k'a saraka ka balaza kɛ k'a saraka ani mɔgɔ yiri ani zɔnyɛ olu bɛ kɛ ka janfa imami saraka dɔw b'a saraka ni zaba ye o yiri ninnu fana olu bɛɛ tɛ yiri tobita ye mais diɲɛ laban in na o yiri bɛɛ bɛ ka tobi ne tubabudala jiri fɛ dɔrɔn u b'a fɛ ka taa tobi de k'i bɔ a la k'a sɔrɔ yiri ninnu bɛɛ tɛ tobi janfa imami ka yiri dɔ bɛ yen a kan ka sira dɔ bɛ yen yarɔ ni janfa imami si ma ɲi n y'o f'a ye nin kelen kelen bɛ jigin ni nin ye a si saraka ti dun bon ninnu ma na cogo dɔ bɛ yen so dɔ bɛ yen n'a y'o sɔrɔ janfa imami a bɛ yiri min f'i ye a b'a fɔ k'i ka taa yiri in susu de k'a mugu bɔ k'a susu k'a mugu bɔ n'i bɛ nin ko i b'a mugu ta ka kɛ koliji la i bɛ kɔ a la mais n'i y'ale furakuru kɛ da kɔnɔ k'a sigi tasuma kan k'a tobi o y'i ka ɲɛsuma bannen non n'i y'a tobi i tɛ lafiya diɲɛ kɔnɔ tuguni olu tɛ sigi tasuma kan dɛ olu mugu de bɛ kɔrɔbaw tun bɛ jirimugu maralen tun bɛ yan ka maakɔrɔbaw bolo sanga waati bɛɛ u b'a dɔn ta ka na kɛ ji la kɔrɔ de b'a la yiri dɔw bɛ yen olu tɛ sigi tasuma kan dɛ olu tɛ tobi dɛ n'i y'olu tobi o y'i ka dusu suma bannen ni ɲɛ guwan tɛ i tɛ foyi sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ bilen mais laturu ko bɛɛ kɛra ko ka taa tobi ye taa tobi k'i bɔ a la a b'a kɔlɔsi o yɔrɔ in na bon dolo laturu tɛ kalan dolo kɔ ne tɛ mɔgɔ kalan dolo kɔ bari a bɛ komi n'a fɔ fu de don n'i ye mɔgɔ kalan laturu la ka ban pewu k'a labila ko kalan banna i ma foyi fɔ a ye foyi
hali ni kalanden ye san 20 k'i bolo ka laturu kalan karamɔgɔ ni ti dolo dɔn e ma kalan dolo foyi la i ma foyi fɔ a ye foyi a tɛ se ka foyi dilan wa a tɛ se ka foyi tiɲɛ a bɛ taa ten dɔrɔn papiye bɛ karamɔgɔ bolo cogo min na a yɛrɛ da sigi ni papiye bɛ ye ten a tɛ ko dilan a tɛ ko tiɲɛ mais n'i ye kalanden kalan dolo kelen na kalan bulon kɔnɔ kalanden a kalan dolo den kelen gindo la i k'a labila dolo kelen pewu n'i y'a labila n'o gindo ye o laturu den kelen dolo laturu da o da kɔni n'o laturu den kelen nana a bɛ kabako kɛ ni o ye n'a sɔrɔla o kelen de dolo b'a bolo ne kalanden min ka cɛsiri bonyana ko sera ka laturu so 16 bɛɛ dolo kalan alhamdulilayi sinon hali ni min ye dolo kelen sɔrɔ walima 2 i lafiyara mais ni dolo dɔɔni kɔni ti laturu kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ la a fɔ ko laturu dɔɔni tɛ yen dɔn tɛ yen dɛ ni dolo dɔɔni ti laturu kɔnɔ walahi dɔɔni tɛ yen o la janfa alimami sigiyɔrɔma 8 filɛ nin ye yɔrɔ min na mɔgɔ b'i den saraka janfa alimami na a yɔrɔ de filɛ nin ye i ɲɛ bɛ masa sulemani lomara la masa sulemani lomara min filɛ nin ye n'u jɛra ka janfa alimami jigin i ka laturu juguyaso la o juguyaso in filɛ nin ye masa sulemani lomara n'u ye janfa alimami bila yan o janfa alimami kelen o ka tila ka n'a dari denɲɔgɔnso la o la janfa alimami b'a fɔ sisan ko denɲɔgɔnw ni juguya o denɲɔgɔn ni juguya in o de ye laturudala caman mako sa maa caman y'a bolo su a yɛrɛ ɲɛ na maa caman tɛgɛden kɔni tɛ da bɛɛ donnen don a yɛrɛ ɲɛna a tɛgɛden t'a bɛɛ a bɛɛ donnen don a yɛrɛ ɲɛna mais a t'a dɔn parce que nin denɲɔgɔn ni juguya laturudala y'o miiri k'o kɛ baarakɛɲɔgɔnw ye n'i ko denɲɔgɔn juguya ale fɛ k'i baarakɛɲɔgɔn dɔ de don o de bɛ k'i juguya n'i ko denɲɔgɔn ni juguya ale fɛ k'i jɛɲɔgɔn sira dɔ de don o de bɛ k'i juguya bon ni k'a sɔrɔ a lajɛ ni ni laturu den ninnu y'a kɛ masa sulemani lomara ni olu kɔni y'a bila masa sulemani lomara n'olu y'a da walahi i den filɛ nin bolo dɛ i yɛrɛ bolo de i ye den min wolo o de filɛ i bolo n'i y'a saraka dɔrɔn i yɛrɛ mako sa donc i b'a kɛ kɔrɔbɔrɔ ye bi an bɛ don min na ko bi mɔgɔ o mɔgɔ ye nin leçon in sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ masa sulemani lomara olu bɛ sejo min bila n'a ko denɲɔgɔn ani juguya i den wele k'a ɲininka i denw fara ɲɔgɔn yɔrɔ bɛɛ ni den 3 wele walima 2 k'u wele k'u ɲininka k'u ka tiɲɛ f'i ye Gawusu ka dɔnni fɔlɔfɔlɔ o bi tali kɛ fɛn min ye yiri ye i n'a fɔ an ka maakɔrɔw b'a fɔ an ye cogo min laada la yiri ye fura ye yiri ŋɔmɛ ye fura ye yiri lili ye fura ye ka nin bɛɛ lajɛlen dɔn k'a kɛ ka maaninfinw maamago ni k'o dilan o maaw de dɔgɔyara nka masalaw ta la a bɛ k'o gundo dɔ k'o kalifa Gawusu Kulubali la o de kama Gawusu yɛrɛ ɲɛnamaya kɔnɔ maaninfin bɛɛ jɔnnen don maa min fɛ k'o la k'a fɔ a tɛna k'a ye ɲɛnamaya kɔnɔ bilen k'o ka ɲɛnamaya wuli k'o sigi bɔlɔ kan yiri la Gawusu Kulubali ala y'o da yiri n'i ye yiri ko jateminɛ anw fɛ yan yiri bɛ anw fɛ yan kosɛbɛ a ka gɛlɛn k'a fɔ ko bana dɔ ka se ka mɔgɔ minɛ yan k'i dekun ka se hakɛ dɔ la yiri dɔnbaliya de b'a kɛ yiri bɛ anw fɛ yan mɔgɔ bɛ bɔ yɔrɔ caman na jamana caman na yiri dɔw bɛ sɔrɔ anw fɛ yan jamana caman bɛ yen o yiriw tɛ sɔrɔ yen fura caman bɛ yen fura ninnu bɛ kɛ ka taa returu de kɛ ka tila ka na tuguni u bɛna yiri ninnu bɔ yan ka miliyɔn caman don a la ka taa n'a ye ka taa labɛn k'a kɛ furakisɛ ye ka na n'a ye ka tila ka na feere a ma tuguni an b'a san wari ba la o yiriw caman de bɛ yan bana o bana bɛ yen yɔrɔ bana kodɔnna bɛɛ kɔni b'a dɔn bana o bana ala y'a da diɲɛ kɔnɔ ala y'a fura da bana o bana bɛ diɲɛ dugukolo kan yiri dɔ bɛ diɲɛ dugukolo in sanfɛ min b'o bana in furakɛ yiri kalanbaliya a nana ni defo caman ye wariko y'a caman sababu ye dɛ bari denmisɛnninw donna laturu kalan na mɛ u ma jiriko ɲɛɲini laturu dɔnni ma sɔrɔ yiri dɔnni ma sɔrɔ bon n'i y'a jateminɛ yanni laturu ka se anw fɛ yan yiri kun bɛ laturu ka baara kɛ laturu baara o baara kɛ anw fɛ yan yiri kun b'a bɛɛ kɛ yanni laturu ka se yan a fɔlɔ garisigɛ ko min filɛ nin ye ne mɔgɔw bɛ taa laturu dala fɛ ko garisigɛ nafolo n kɔni bɛ yiri la laturu nana sɔrɔ nin ɲɛnama yiri bɛ anw bolo yan laturu ni yiri ma se anw fɛ yan laturu ni yiri ma se i bɛ taa laturu kalanyɔrɔ la i t'a mɛn olu da ko nkunna i t'a mɛn u da ko si i tɛ ngɔlɔbɛ mɛn u da i tɛ jun mɛn u da kɔnɔ i b'o de mɛn yan donc o la ko wɛrɛ b'a la
meeting ko la be ko ni jungo ye sababu men nana ni munango ye ani jungo ye Latourou kono mina o sababu de fo ajana sisan yani Latourou kaseya garsiga jiri ko nguna ye yiri do be ko sana o kuye garsiga yiri do be ko sunsunfin o kuye jamanyine yiri do be ko sereturo o kuye jamanyine yiri sereturo fana muso ka dengo baara kɛ n'a ye ni muso ma den sɔrɔ manden sunsun kun bɛ yan min ye dawula yiri ye bon u nana jate minɛ komi Latourou nana Latourou ni a saraka ɲuman ma se anw fɛ yan minnu ye Latourou kala ka na olu kɔni ye Latourou ta dɔrɔn u nana n'a ye u nana jate minɛ n'i y'a Latourou de seju jate minɛ n'o ye janfa alimami ye u nana jate minɛ k'a fɔ yiri jumɛn bɛ yen n'o ye yiri n'ale bɛ se ka wele janfa yiriw la de o ye zɛrɛ ni jɛ ye o de kama u ye zɛrɛ ni jɛ ta k'o kɛ janfa alimami yiri ye bari zɛrɛ ni jɛ de bɛ yiriw janfa k'i sigi u nana n'a ye yiri min minɛ a b'o faga a b'a sigi o nana donc o kɛra yiri ye yiri min bɛ yiri tɔ janfa o de la janfa alimami u ye zɛrɛ ni jɛ k'o yiri ye Adama Latourou so Adama filɛ nin ye garisigɛ so den don bon Adama nana sɔrɔ nkunna bɛ anw bolo yan anw bɛ nkunna baara k'a di mɔgɔ ma i bɛ garisigɛba sɔrɔ a la o tun yan an ka cɛkɔrɔbaw bɛ nkunna baara k'a di ma i bɛ miliyari minɛ a la diɲɛ bɛɛ b'i dɔn n'a ye Latourou dalaw nana ka na jate minɛ Adama ye garisigɛ yiri ye bon Latourou Adama o ye garisigɛ so den ye est ce que an t'o kɛ o yiri ye Adama kɛra nkunna yiri ye n'o tɛ sababu wɛrɛ t'a la Latourou bɛ baara kɛ adamaden k'a sɔrɔ yiri t'a la parfum t'a la foyi t'a la Latourou mago bi a dɔnni de la a don a n'a waati donc o la ale ni yiri u ti fankelen fɛ n'i y'a ni yiri fara ɲɔgɔn kan a kun ye ka koba dɔ fara koba dɔ kan n'o tɛ a bɛ se ka baara kɛ yiri bɛ se ka kɛ o kɔfɛ n'i y'a jate minɛ Latourou so dɔ bɛ yen ko lomara n'i y'o jate minɛ nkababilen y'a yiri ye munna nkababilen y'a yiri ye parce que o lomara ale ye furuso den de ye nkababilen dun ye yiri ye anw fɛ yan muso mana kɔli furu la cogo cogo k'a dawula tiɲɛ n'i ye nkababilen baara k'a daga don k'a d'a ma kuranɲakaya t'a la turabu t'a la tile 40 don a bɛ don furu kɔnɔ nkababilen k'o kɛ muso dɛsɛra den la cogo o cogo seretoro i b'a baara k'a d'a ma kalo kelen don n'a y'a ka laada o kalo kelen la a tɛ laada wɛrɛ ye tuguni seretoro bɛ baara k'a di muso ma a bɛ den sɔrɔ bon nin bɛɛ lajɛlen bɛ turabu la a fɛn o fɛn bɛ turabu la u ye an ka yiri kɔrɔ ninnu ta k'o kɛ o turabu yiri de ye n'o tɛ i bɛ taa yiri kala yiri gɛrɛgɛrɛ yɔrɔ a tɔgɔ de Égypte filɛ nin ye Algérie filɛ Maroc filɛ nin ye Maroc yɛrɛ yiri faso de ye yiri kalanyɔrɔ de ye i bɛ taa yiri kalan u bɛ yiri dɔw f'i ɲɛna f'u ka foto ta u b'a foto ta i ka jamana jɔcogo la a yiri in b'i ka jamana na position min na u b'o foto yiri la e ka jamana na aw b'a wele nin de la mais nin yiri in de don anw fɛ yan u b'i kala jiri la fo i b'a faamuya kosɛbɛ tuma dɔw la e yɛrɛ b'i yɛrɛ sɛgɛn e yɛrɛ t'i yɛrɛ sɛgɛn k'a fɔ k'i bɛ na si sɛbɛ tuguni yiri fɛ mɔgɔninfin bonna cogo o cogo k'a gɛlɛya ne bɛ fura dɔw dilan bon kama mɔgɔ dabalila cogo o cogo ni yalala ntigiɲɛsow sanfɛ mɔgɔw kolen fura la ka taa fura nɔgɔ filifili ntigiɲɛsow kan i bɛ ntigiɲɛso 7 yala ka kelen ta ntigiɲɛso kelen bɛɛ la fo 7 ka na n'a ye ka na sɛmuso finman ɲini k'a faga k'a jɛni a n'a kɔnɔfɛn n'a si bɛɛ k'a jɛni k'a kɛ kana ye k'a mugu bɔ ka yiri 7 in susu k'a mugu bɔ k'a k'a la a ti kan diɲɛ bonni fɛn foyi la kɔrɔti kɛra cogo o cogo n'i y'a di bondatigi ma a b'a bon kisɛ bɔ yɔrɔnin bɛɛ bana sidɔnbali bi o cogo la bon nin n'a ɲɔgɔnna caman de bi anw fɛ yan yiriw la yiri minnu ni bana dɔw bi mɔgɔ dɔw fa yan olu man kan k'olu fa parce que anw ka jamana kɛra jamana ye contrôle fanga man bon anw ka jamana kan n'o tɛ mɔgɔ dɔw bɛ kuma yiri yɛrɛ la yan olu ye mɔgɔ fagalaw de ye walahi olu ye mɔgɔ fagalaw de ye parce que olu bɛ taa banabaatɔ kan ka taa furakɛ temps min kɔnɔna na olu bɛ taa o temps bɛɛ de tiɲɛ ni banabaatɔ ye fura kundanti damana a kan ka furakɛ waati min yanni bana k'a so sɔgɔ olu bɛ to fura kundanti la banabaatɔ ma fo bana bɛ taa so sɔgɔ ka s'a nin ma a tɛ se ka furakɛ bilen a bɛ sa o mɔgɔ caman bɛ yan u b'a dɔn tigitigi k'a fɔ k'u tɛ yiri dɔn o caman de bɛ anw fɛ yan yiriko kɛra nafolo ɲinina ye
sugon dugu jate bi mɔgɔ min dɔn ka kɔrɔ i yɛrɛ b'a ka baara dɔn sugon dugu jate i bɛna kumakan mɛn arajo la k'a kɛra yiribɔla ye k'a kɛra fura feerelaba ye k'a sɔrɔ i b'a ka baara dɔn ka kɔrɔ a ma taa yiri kalajɛ yɔrɔ si i b'a ye i b'o de yiri la yan i b'o de turabu la bɔ e yɛrɛ b'a dɔn la k'a fɔ ni tiɲɛni tɛ mago dilan t'a kɔnɔ bilen a fura dɔw bɛ banabaatɔ de faga o la banabaatɔ somɔgɔw kan k'a jateminɛ tiɲɛ don ni banabaatɔ b'i bolo i kamana b'u kan ni banabaatɔ b'i bolo a bɛ mɔgɔ kamana gan i mago bɛ fura de la ni min ko n ta ka di i mago b'o tigi kumakan de la mais o n'a ta bɛɛ k'u kɔlɔsi minnu sigilen don fura ninnu kunna n'i ye yiri feerela bɔ ka jɔ fura feerela bɔ ka jɔ 100 o 100 anw fɛ yan min b'a ka yiri 3 tɔgɔ dɔn o man ca yiri 3 k'a ka yiri 3 tɔgɔ f'i ye a tɛ yiri tɔgɔ dɔn a sigima ni fura ye tamasiyɛn de la yiri min bɛ nin buteli kɔnɔ o bɛ nin bana in furakɛ mais yiri yɛrɛ min don a t'o yiri tɔgɔ dɔn yiri min bɛ nin mana in kɔnɔ o bɛ nin bana in de furakɛ a b'o kɔni dɔn mais yiri yɛrɛ min don a t'o yiri dɔn ka yiri sansan mɔgɔw bolo ka na siri ka sigi n'a k'a feere banabaatɔ ma dɔw b'a tobi k'a feere i bɛ yiri tobilen san ka di i ka banabaatɔ ma fo tumu bɔ a la mɔgɔ caman nana o jira na yan buteli falen tumu na yiri tobilen k'a kɛ buteli kɔnɔ buteli fan bɛ tumu na ka sɔrɔ u ye dɔgɔkun bɛɛ kɛ ka min a bɛ min sufɛ o yɛrɛ o bɛ banabaatɔ fa bon nin caman bi yan yiriko la n'an k'an bɛ kuma yiriko kan sisan e yɛrɛ bɛna ye k'a fɔ ko yɛrɛmajuguya de bɛ anw kan i bɛ yɛrɛmajuguya dɔn yɛrɛmajuguya laturudala b'a fɔ min ma ko ni juguya o de ye yɛrɛmajuguya ye mɔgɔ min kɛra yɛrɛkunjugu ye o ye anw de ye contrôle ma ye an ka jamana dɔnni na jateminɛmaya la sinon yennɔ a tɔgɔ di ni sigilen yera ni turabuden kelen cilen yeri bɔrɔ i bolo Egypte kɔnɔ papier la ka cilen i bolo dɔrɔn k'a bi i tɛgɛ kɔnɔ i bɛ taa tɔ ɲɛfɔ polisi la u tɛ taa k'i to diɲɛ na i bɛ minɛ ka taa polisi la i ye turabu in kalanso min na o kalanso papier ka y'i bolo fɛn min yamaru ka bɔ n'a ye kari kɔnɔ ka y'i bolo i b'o fana sɛbɛn yira n'o tɛ i bɛ taa kaso la mais yan nɔ a bɛ cogo di turabu papier i b'a filifililen sɔrɔ sugu kɔnɔ mɔgɔ bɛ ka taama sanfɛ i b'a cilen sɔrɔ finiw sanfɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ bɛ ka taama ka ɲama la yiri n bɛna yiri damadɔ fɔ a ɲɛna n'i y'o yiri damadɔ jateminɛ e yɛrɛ bɛna ye k'a fɔ ko adamadenya gulonnen don yiri damadɔ la si yarɔ si bɛ anw fɛ yan a ka ca balasa bɛ anw fɛ yan a ka ca kosɛbɛ n ye zɛrɛ ni jɛ min f'i ɲɛna jatigifa yiri o bɛ yan a ka ca kosɛbɛ yiri dɔ bɛ yen ko dugura o ka ca kosɛbɛ wɔlɔ fana bɛ yen yiri dɔ bɛ yen ko wɔlɔ o ka ca anw fɛ yan yiri dɔ bɛ yen ko mɔgɔyiri o fana ka ca anw fɛ yan ni nin yiri damadɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ i bolo da o da kɔnɔ hali ni ma yiri wɛrɛ bɔ bilen n'i cɛsiri k'i ɲɛsin o ma i bɛ banabaatɔ caman furakɛ dɛ i bɛ tɔgɔ sɔrɔ banabaatɔ furakɛ la kosɛbɛ bari i t'a ji di banabaatɔ si ma ko bɛ siɲɛ 2 k'a la ko tɛ wuli ka jɔ a sen kan olu yiriw bɛ tali kɛ buna adamaden farikolo de la adamaden yɛrɛ farikolo empreinte o yiri ninnu bɛ tali o de la si b'a la wɔlɔ b'a la ani balasa olu bɛ baara kɛ adamaden empreinte de la n'i taara i jɔ ka yiriw lajɛ n'i taara i jɔ ka wɔlɔ yɛrɛ lajɛ n'i taara i jɔ ka wɔlɔ lajɛ k'i tɛgɛ kɔnɔna lajɛ f'a bɛ k'i kɔnɔ ko tɛgɛ kɔnɔna ja nɔrɔlen don a la e yɛrɛ b'i tɛgɛ ci ye a sanfɛ tɛgɛ ci modèle i b'a ye wɔlɔ sanfɛ mɔgɔ bɛ yen dunuya kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ka empreinte bɛ wɔlɔ la wɔlɔ yiri kelen kelen n'i taara i jɔ i b'i ta y'a la y'a yiri ju kelen la wa kɔrɔ b'o la o yiri lili o bɛ bana min furakɛ yiri fara t'o furakɛ yiri fara bɛ bana min furakɛ yiri bulu t'o furakɛ ninnu bɔlen don ɲɔgɔn na min ye dabali ka baara ye min ye jinɛ sitanaw ka baara ye min ye bana minɛ yɛrɛma ye yiri bɔ mɛ ɲɔgɔn na nin cogo in na n'o o y'a sɔrɔ i sigama la k'a fɔ ko dabali ka baara don yiri lili bɛ bɔ olu de kama jinɛ sitanaw ni olu ka taabolo don k'i sigam'o la yiri fara bɛ bɔ olu de kama ni bana minɛ yɛrɛma don yiri bulu bɛ bɔ o de kama kun bɛ nin bɛɛ la
wa ni bana kelen kelen fɛn min kan ka furakɛ ko jinɛ sitanɛ don ni taara dabali bana ko la a tɛ nɔgɔya koyi a tɛ nɔgɔya min kan ka furakɛ ko jinɛ sitanɛ don ni taara bana minɛ yɛrɛ ma kɛ o tigi la a bɛ sa i bolo e b'a dɔn cogo di k'a fɔ jumɛn don ninnu cɛ la kalan de b'o dɔn o siri de laturu kalan na dɛ o siri don yiri kalan de la ni ye yiri kalan ni banabaatɔ y'a ka bana lakali ye walahi i b'a dɔn ko bana min don i bɛ sin k'a dɔn ten k'a fɔ nin ye jinɛ ka baara ye i b'a dɔn tigitigi k'a fɔ nin ye dabali ka baara ye i bɛna ye a dɔw la k'a fɔ nin tɛ mansi nɔ ye nin ye alabana yɛrɛ de ye i b'o dɔn i b'a fura bɔ ka d'a ma a bɛ lafiya o de la ala ni anw ka jamana kan banabaatɔ hinɛ de minɛ ne yɛrɛ dabali banna banabaatɔ ko la yan ne ɲɛ b'a la furabɔlaw de bɛ ka banabaatɔw fa anw ka jamana kan yan donc ko in a ma faamuya furabɔlaw nana de banabaatɔ kɛnɛyali de kama mais n'a fɔra ko furaw de bɛ kɛ ka banabaatɔw yɛrɛ fa siɲɛ kelen a kɛra dabalibanko ye o la ne ka banabaatɔ ko n ye layidu ta ala ye daliba masa ɲɛkɔrɔ n tɛ banabaatɔ furakɛ wari la diɲɛ kɔnɔ fɛn fɛn tɔgɔ ye ko bana banabaatɔ ka wari dɔrɔmɛ 20 n tɛ ala deli fiyewu o ka don kɔnɔbara in na tuguni a gɛlɛyara cogo cogo bana a bɛ se ka ɲɛ de bana min bɛ la o fura tɛ ne bolo o kɔnɔ o bɛ ɲɛ n'o fura tɛ ne bolo n bɛ labila mais i ka bana n'a fura yɛrɛ ne bolo hali n'i ye miliyɔn don ala ka kɔrɔ k'a ma nɔgɔya n'a fura bɛ n bolo n b'a ta k'a d'i ma dɔrɔmɛ 2 i t'a bɔ bari ka d'a kan banabaatɔ ye hinɛ minɛ fɛn de ye bana ye foroba ye a juru bɛɛ bɛ la mɔgɔ min bɛ yen ni a tɔgɔ di mɔgɔ min tɛ se ka a tɔgɔ di banabaatɔ ka fura bɔ k'a d'a ma banabaatɔ hinɛ kama i kana d'a ma a hinɛ kama o tɛ diyagoya ye diyagoya tɛ k'i ka ko kɛ ala kama diyagoya tɛ k'i ka hinɛ mais i bɛ fɛn min ta k'a di banabaatɔ ma k'a ka bana fura don i jija a ka fura ye maa caman bɛ kɛ ka laban ko juguya la anw fɛ yan kodɔn kɔfɛ jamatigiya kɔfɛ sɔrɔ kɔfɛ maa caman bɛ ka laban ko juguya la anw fɛ yan a caman sababu bɛ nin ko ninnu de la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ banabaatɔ ka dɔrɔmɛ 2 minɛ k'a dun ka fura d'u ma i b'a dɔn tigitigi bana min fura i bɛ ka fura min d'a ma e b'a dɔn tigitigi ko bana in fura tɛ i bɛ ka kɛ i ka nafa de kosɔn nafolo kama mɔgɔ o mɔgɔ ka baara don i y'a de e t'i ka banabaatɔ kɔni da dɔn mais i tɛ sa fiyewu i ye fura di banabaatɔ ma i b'a bana bɛɛ nɛnɛ kelen n delila k'o fɔ n ka émission dɔ la nkalon t'a la dɛ walahi tiɲɛ don i ni tɛ bɔ fiyewu f'i ka bana in bɛɛ santé i yɛrɛ la kelen n'i y'a di fiyentɔ ma i bɛ fiyentɔya i b'a kɛ n'i y'a di bobo ma i bɛ boboya kɛ i y'a di banabaatɔ sugu sugu ma ka fura namara k'a di banabaatɔ ma walasa ka se ka wari sɔrɔ k'a dun dɔrɔn i y'a di bana o bana tɔgɔ la i b'a bana bɛɛ lajɛlen kɛ yanni i ka saya cɛ o la wajibi tɛ k'a fɔ ko fo bɛɛ ka kɛ ala kama wajibi tɛ mais ne ye fadenya ɲini yiribɔlaw fɛ o ma goya fadenya Mali kɔnɔ fadenya ka ɲi dɔnni kɔnɔ mais fadenya kana kɛ waso ye ɲɔgɔn na fadenya kana kɛ ni fini yira ye a kana kɛ ni mobili yira ye fadenya kana kɛ ni sangaso yira ye an ka fadenya ni ne sera ka banabaatɔ 10 furakɛ san kɔnɔ e k'i jija ka 20 furakɛ kɛ n ko de ye fadenya ye mais ne t'a fɛ ka karisa balolen ye walima ne b'a fɛ karisa ka du ka fira kan su in na o tɛ fadenya ye o hasidiya de ye voilà bon o de ɲɔ ɲɛlen don anw fɛ yan n'o tɛ ni dɔnnibaaw fadera ɲɔgɔn na jamana o jamana bɛ ja de mais anw ta in ko tɛ dɛ anw ka fadenya in tɛ dɛ anw ta in tɛ anw jamana ta tɛ dɛ anw ka jamana ta o tɛ fadenya ye dɛ o ye hasidiya de ye o de la fadenya ka di ne ye n b'a fɛ dɔnnibaa bɛɛ ka fadenya ɲɔgɔn na a sɔrɔla garisigɛ ko fɛ o n'a fadera ɲɔgɔn na ka fanda 100 dɛmɛ ɲinɛ san wɛrɛ ka fanda 200 dɛmɛ o ye fadenya ye a bɛ dɔn buna adamaden ko dɔnni b'i la a bɛ dɔn ne ma bɔ ka mikoro ta ka yala Bamakɔ ma bɔ ka mikoro ta ka yala diɲɛ kɔnɔ mais an bɛ don min na ko min bɛna fɔ bi est ce que o jamana bi diɲɛ dugukolo in sanfɛ k'a fɔ ko n tɔgɔ tɛ jamana min kɔnɔ o tɛ yen wala o tɛ diɲɛ dugukolo kan tuguni n dun ma se yen ma se tubabu jamana foyi la k'a fɔ ko n bɛ taa baara kɛ yen n bɛ yan
kabi n bɔra kalanyɔrɔ la n bɛ yan n bɛ n ka yiri baara yan n bɛ n ka turabu baara yan n'i taara i bɛna n sɔrɔ yan n bɛ nin quartier in na bi sini n bɛ yan kɛ o tɛ dɛ n bɛ n yɛrɛ ka so n ka sigida la yan Titibugu kɔnɔ yan ni Ala ka jɛn ye. Latourou